Si kele tiena Ibrahim Boubacar Keita bolo waati min na ni Asim nunu sigira fɛn min ye premier ministre Mokhtar Wane ale bolo bolen ko baara la u nana ye ka fɔ bonya ka sigi bonyatigi ma u ye M5 maaw u ye maa kelen ta u la k'o kɛ ministre ɲama ye n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye ale yɛrɛ ye bɛrɛbɛrɛ tɔntigi ye nka bɔliw ka kuma radiow la ka kuma telew la ka kuma gafew kɔnɔ ale y'a caman kɛ a daminɛ yɛrɛ a tuma cɛmancɛ fanga ye a ma ala kodɔn f'a taara fɔ k'a fɔ ko fɛn min ye CNT légitimité t'u bolo foyi nka den bɛ bi a tabaga bolo laban na Choguel Kokala Mayiga u nana ale ta k'a kɛ ministre ɲama ye u ye baaraw daminɛ jamana n'a bɛ tan coronin don Mali yɛrɛ bɛ kɛlɛ bɛ kɔrɔn fɛ a bɛ cɛmancɛ la laban na yɛrɛ a bɔra cɛmancɛ la a sɔgɛrɛlen bɛ yɔrɔ caman minna cɛmancɛ fanga maaw ye wulikajɔ caman kɛ yasa jamanadenw bɛ se ka funu bɛ se ka jigin ɲɔgɔn kɔrɔ waati min na ka da ka bɛɛ fitinalen tun don nin ko an bɛ cɛmancɛ fanga fɛ dɔw bɛ yen olu bɛ k'a la gosi ala nana kɛ dɔɔni o tɛ tɔtɔ ko la fɛn min ye Asim ani Choguel Kokala Mayiga u nana fɔ ko ka sigi ka fɔ dɔ kɛ sani o sigi ka fɔ yɛrɛ tun ka kɛ Ibrahim Boubacar Keita san'a ka fanga ka bin u tun ye deni n'o ye dialogue national inclusif ye u tun y'o sigi o sɛbɛnfuraw yɛrɛ dɔw ko sani an ka sigi ka fɔ yɛrɛ boloda kɔrɔlɛ mun kɛra an t'o sɛbɛnfuraw ta an ka se ka baara kɛ o kan ko n'o ma kɛ olu t'a la o misali belebeleba yɛrɛ fɛn min ye o ye Adama Piaji ye fɛn min ye u ka ɲɛma dɔ ye ni minisiri kɔrɔ dɔn Yaya Sangare ale yɛrɛ tun taara fɔ k'a fɔ ko assise na k'u tɛ taa ko miliyari 2 ni kunkan fɛn min bɛ tiɲɛ ko ka don jamana da ɲuman dɔ fɛ fɛn dɔ ka kɛ ni o wari ye sanu ka to wari fana na tiɲɛ kolo tɛ nɛn k'a ti yɛlɛma suma ko dugumajɛ an y'a ye Yaya Sangare ani Marimanca u taara fama bulonna Kuluba Marimanca yɛrɛ kuma dira ale ma ale ko sigikafo nana ko jamana ko de don ko maa ko tɛ ko sigikafo in k'u b'a la bi k'u b'a la sini u y'o fɔ Asimi Choguel Kokala Mayiga ale ni parti politique tun bɛ ka ɲɔgɔn ɲɛ a bɛ tile 20 ɲɔgɔn bɔ n tɛna fɔ kalo kelen association muso jɛkulu caman tun bɛ taa ale fɛ yen o n'u ka ɲɔgɔn ɲɛ sigikafo in na dɔw b'a fɔ an b'a la commerçant yɛrɛ b'o la an ye an fa Soya Golfa an y'o kumakan an y'a timi premier ministre ko k'u ye jamanadenw de ye ko sigikafo tɛ se ka fɔ ko cogoya si la bɛrɛbɛrɛ tɔn caman taara muso jɛkulu caman tara nka an nana ye k'a fɔ fɛn min ye a b'i ɲini ka dɔgɔkun 2 bɔ k'a fɔ ko colonel Asim Goita ale yɛrɛ parti politique ɲɛsin ale ma muso jɛkulu ani tɔn ɲɛmaw dɔw olu yɛrɛ bɛ ka Kuluba de sira ma gɛn fɛn min ye jikɔrɔni sira ye u y'o bila Asim bɛ k'u wele u bɛ ka taa Asim fɛ yen u bɛ ka kuma sigikafo in na an b'a la an nana i fɛ yen an bɛ sigikafo in an b'a la ala dɔrɔn de b'a dɔn munna Asim yɛrɛ ye jamakulu in ɲɛsin Asim ma Kuluba faama dagayɔrɔ la ka jikɔrɔni bila n'o ye cité administrative ye an t'a dɔn an kɔni an bɛ ala deli ala k'a kɛ hɛrɛ ye ale yɛrɛ bɛ ka dɔn yɛlɛmara ɲamakɔrɔ ale yɛrɛ bɛ ka parti politique reçoit sisan kunungo an ka dɔn kibaru la fɛn min ye colonel Asim a ye parti politique k'u bɛɛ lajɛlen wele nɛgɛ ɲɛ 10 waati kunun tɛnɛn u ka taa u ka ɲɔgɔn ye anw tun ye ministre Amadou Koita sɔrɔ nɛgɛjuru la an y'a ɲininka k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa ko k'a fɔ ko u ka se yen ntɛnɛn 10 heures waati ne y'a ɲininka k'u bɛ taa wa u tɛ taa a ko k'u bɛ taa ni maa y'i wele i bɛ taa lamɛn n'a ma fɛn f'u ye a bɛ fɛn d'i ma u taara nka fɛn min ye bi ye ka da kan an ye ministre Amadou Koita an y'a ɲininka u bɔlen ko Kuluba a ko an ma k'u taara président ka wele ka namɛ nka u ma tɛmɛ miniti 15 kan kuma la Asim ye kuma ta ministre Koita Amadou Koita y'a jira an na k'a fɔ ko fɛn min ye ka kuma di parti politique ma ko o ma kɛ fɛn lajɛ in bɛɛ lajɛlen Kuluba saldo banque kɔnɔ k'a ma tɛmɛ miniti 15 kan an kɔni mɛn tigila o ye mɛn dan ye ni an sera ka Amadou Koita sɔrɔ nɛgɛjuru fɛ a ye kuma mun fɔ an ye a ka segin a kan o ni Asim ni ɲɔgɔn ye mun kɛ salle de banque kɔnɔ Kuluba a ko o fɛsɛfɛsɛya ne yasa an ka se k'a faamu. Monsieur le ministre. Oui, allô? Oui, monsieur le ministre. Oui. I Koita. Ah bah, Jalo. Ngo. Ko kɔrɔfɔlen tɔ ye dalamaga ye. Aw taara Kuluba kunun sɔgɔma. Wele tun bilala aw ma an ni i y'o kuma fɔ an ka kunnafoni tɛmɛnen ninnu na. I ko a ma ko aw bɛ taa. Aw taara. An taara wele jaabi, président ka wele jaabi Kuluba. Mun bɔra a wele kɔnɔ mun fɔra aw ye.
président wele antale kuma min kɛra o ye ka wele bila malidenw ma bi surtout parti politique ɲɛmɔgɔw ka wele bila k'an ka fara ɲɔgɔn kan mali kama an ka fara ɲɔgɔn kan assise nationale de la refondation bɛna kɛ a kana kɛ maa si kɔ maa si kana kɛ denkɛ kɛrɛfɛla la donc kuma kɛra o de ye ni ala sɔrɔ a ma parti nin kan ka malidenw fara ɲɔgɔn kan pour que a bulu ka jɛ ka bɔ an bɛ se ka sariyaw ta sariya min b'a to gɛlɛya min nana ɲɔgɔn wɛrɛ kana sɔrɔ donc kuma ma di an yɛrɛ ma an ko hakilila k'a fɔ an fana bɛna kuma sɔrɔ pour que ka hakilina fɔ ɲɔgɔn ma kɛ donc a kɛra président ka kuma kan ani ministre de réforme donc an y'a faamuya an ka laɲini ye min ye dɔrɔn an ye min fɔ jamana nin y'an bɛɛ ta ye faso nin y'an bɛɛ ta ye i ka fɔ o de ye manden sigi donc an ye tariku jamana de ye o ye tiɲɛ mais an ka cadre d'échange an bɛ min fɔ mɔgɔw ye an ma ban sigikafɔ ma an y'a fɔ sigikafɔ caman kɛra mais ne sigikafɔ de bɛ se ka na ni bɛn ye ne de bɛ se ka na ni hakiliw faratɔ ye ɲɔgɔn kan min b'a to an bɔ gɛlɛya kɔnɔna na an ye condition de fɔ a la fana k'a fɔ n'an bɛ sigikafɔ nin na a PDR n'o y'an bɛ kuma min kan o ka bɛɛ ka dɔn an hakilina ye fɛn min cadre d'échange pour une transition réussie o kɔrɔ ye ni sigikafɔ ni camancɛ fanga layidu minnu taara kɔnɔna na olu ma kan ka don ɲɔgɔn na an ye layidu ta camancɛ fanga na k'a fɔ k'an bɛ transition kɛ kalo tile kɔnɔ an bɛ kalo 15 de la donc ni baara min kan ka k'o kɔnɔna na a ka kan gouvernement ka classe politique wele an k'an sigi ka kuma k'a dɔn min kɛra baara min tora baara min bɛ se ka boloda pour que an bɛ se ka layidu tiimɛ cogo min na ni gɛlɛya fana b'a la an k'o gɛlɛya fana fɔ k'o yira diɲɛ na donc an b'o position de k'ale bi an ma ban sigi ka fɔ ma président yɛrɛ ye weleli kɛ k'a fɔ ka laɲini ye maliyɛn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan n'a fɔ ma tubabukan na inclusivité ani consensus donc o ye tiɲɛ ye donc an bɛ hakilina fana y'o ye mais n'an bɛ taa kuma na pour que a kana taa kɛ kuma puruke an ka bɛn de bi taa an bɛ taa kuma min kan n'an bɛn'o kan a tɔ ka nɔgɔ ne kuma ye ka taa kuma Mali ko kan ne kuma ye k'a fɔ an ye kuma minnu fɔ ka kɔrɔ k'an ka taa sigi olu kan tuguni pour que fɛɛrɛ ka bɔ a la o ye ko ɲuman ye mais min bɛ taa don a kɔrɔla la k'a fɔ ko transition o délai fana bɛ taa discuter o t'an fɛla ye donc anw fɛ o kan ka kɛ cadre wɛrɛ de kɔnɔ an ka bɛn o kan n'an bɛn'o kan Mali ka bɔ ka kɛ kelen pour que jamanadenw ka don da kelen fɛ o la Mali ka bɔ a kelen fana b'a to an n'an jɛɲɔgɔnw sous région kɔnɔ n'o ye CEDEAO an'an partenaires bɛɛ an bɛɛ ka se ka ɲɔgɔn faamuya pour que dɛmɛ bɛ se ka se an ka jamana ma cogo min na an ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔna na o de y'an ka laɲini ye cadre d'échange pour une transition réussie. Sisan komi aw taara aw ye ɲɔgɔn ye nka kuma ma di aw ma aw bɛ segin aw b'aw miiri de ni aw kan ka taa sigikafɔ in na wala ni aw man kan ka taa la aw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ kɛ o kan n'an bɔra nin na sisan an fana bɛna ɲɔgɔn ye kɛ dɔgɔkun sinikɛnɛ ni ala sɔnna a ma cadre d'échange ka laɲini ye fɛn minnu ye an ka se k'o bɛɛ déterminer ka kunnafonidalaw labɔ o kalama inshallah. Monsieur Mini ko a kɛra cogo cogo n'aw ye ɲɔgɔn ye kɔni a kɛra cogo cogo aw bɛ taa sigikafɔ la ni min bɔra la n y'o de fɔ kuma ye jɛkulu de parti caman de b'a la donc an bɛna ɲɔgɔn ye n'an ye ɲɔgɔn ye an ka laɲini ye wuli de an b'o sɛbɛn k'o ci président ma comme président yɛrɛ ko consensus ko bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan a ko fana inclusivité bɛɛ sen ka y'a la o kɔrɔ ye bɛɛ hakilina de bɛɛ ka miiriya kan ka taa pour que k'o fɛsɛ k'a bɛɛ kɛ bataki kelen ye donc n'o kɛra kuma na ni ala sɔnna a ma an b'aw kunnafoni a tɔ la quoi. Tabarikala. Voilà, inchallah. I Koita. Merci. An b'i fo, merci Koita. Koita, merci. Nka yani assise ko kuma in fɔra waati min na an wulila an ye jɛkulu ɲɛma dɔw an ye olu sɛgɛrɛ i n'a fɔ Ismail Sako ale ni Pulo ani yelenkura Amadu Koitaw ani Asma olu de bɛ jɛkulu la jɛkulu n'a bɛ fɔ ko jigiyaba an sera ma a waati la aw bɛ taa sigikafɔ in na aw tɛ taa sigikafɔ in na sigikafɔ in a kun ye jumɛn ye jamana kɔnɔdenw wele kun ye jumɛn ye sigikafɔ in a nafa jumɛn de bɛ jamana kan ka d'a kan maaw b'a ko sigikafɔ k'o ye damu ye an ye Ismail Sako an y'a ɲininka a ye fɛn mun fɔ sigikafɔ in na an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn basi la. Comme Shogel ko fo ale ka taa ka assise nationale pour la refondation na an dun bolo assise nationale refondation bɛna baara mun kɛ journée de concertation septembre tun y'o baara dɔ kɛ dialogue national tun y'o baara dɔ kɛ les états généraux de la décentralisation tun y'o baaraw dɔ kɛ conférence d'entente nationale tun y'o baara dɔ kɛ musaka min bɛna don o assise nationale de la refondation na n'o o musaka wari barika ka bon n'o tun bɛ se ka don karamɔgɔw ka gɛlɛya kɔnɔ o kɛ gɛlɛya ka ban n'o bɛ se ka don école ko ni denmisɛnninw ka ɲɛnabɔli ni sɛnɛkɛlaw ka gɛlɛya kan
pour que se ka no ka do la o ka fisa ka ta donina parce que o tum se ka mo dama ta o mo dama jere fen fe kera temene o tum fara ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ kɛ ka bɔ ni fɛn dɔ ye fɛn min ni jamana ɲɛmaaw bɛ se ka baara kɛ a la ni an bɛɛ bɛ se ka an wasa don o la o ka fisa o k'a fɔ k'u bɛ taa kɛnɛ wɛrɛ sigi kɛnɛ min bɛna kuma dɔ ka fara élection kan ye Sogɛli bɔra k'a fɔ ni Ala sɔnna ma k'a fɔ an bɛ kalo min kɔnɔ o tile 25 na ko o assise la refondation bɛ k'o kɔnɔ bon assise la refondation n'an kan ka refondation yɛrɛ kɛ refondation bɛɛ sɔnna ma k'a ka ɲi Mali kɔnɔ mais est ce que assise la refondation bɛ se ka kɛ kalo 2 kɔnɔ ko o bɛ bɔ o bɛ wolo ni fɛn ye fɛn min ma deli ka fɔ malidenw ye waati min na démocrate société civile dinɛ ɲɛma politique maaw y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a fɔ ko organe unique aux élections ka se ka sigi a fɔra a ka sigi moyen terme kɔnɔ moyen terme kɔrɔ an ka hakili jagabɔw kɛ an ka baara ɲɛbila baaraw kɛ fo ka organe unique aux élections sigi a bɛ se ka taa kɛ san 1 ka taa bila san 2 la pour ka se ka sigi waati min na n tun ye conseiller présidence la ministère de l'administration territoriale ka secrétaire général CENI DGE cour constitutionnelle maaw nana an tun y'u ɲininka ko organe unique aux élections a bɛna kɛ Mali kɔnɔ aw minnu ye techniciens ye ni président bandaw ko kɛlɛ kelen tɛ fara kan aw yɛrɛ ka hakilina ye jumɛn a ko la a bɛ se ka sigi waati jumɛn kɔnɔ ni kɔlɔlɔ t'a la n'an bɛ se ka taa élection nata la o ko n'a ye baaraw daminɛ sisan o wagati an tun bɛ janvier février kɔnɔ il faut compter kalo 12 pour k'an ka se ka kulu in sigi k'a sɔrɔ kɔlɔlɔ ma y'a la moyens ka d'a ma ressources humaines ka d'a ma a ka se ka sigi jamana kɔnɔna fan caman na baarakɛlaw ka se ka u ka baara faamuya a ka se ka a ka baara waleya tiɲɛ kan ka sɔrɔ kɔlɔlɔ ma ye élection résultat ko la a bɛ se ka kɛ kalo 12 kɔnɔ bon ni ninnu ko olu bɛ tila u ka baara la kalo 1 ni tilancɛ ka taa bila kalo 2 la k'u bɛ tila ka kulu in sigi kulu in sigili la o ka fɔ la a bɛ se ka kalo 2 kalo 3 sɔrɔ o kɔnɔ pour que kulu in ka se ka sigi o kɔrɔ an bɛna fɛn dɔ de baratu ka mana da maa ɲɛ kan k'a sɔrɔ techniciens yɛrɛ minnu b'a kɔnɔ olu y'a yira k'a fɔ a tɛ se ka kɛ waati koronnen in kɔnɔ donc o bɛɛ de b'a to an ko n'an kan ka se k'an sigi k'o makɔnɔ hali n'ale k'ale bɛ kalo 2 fara transition kan walima kalo 3 a tɛna se ka bɛn a ko ɲanen ma donc min cɛ ka ɲi dɔ kana fara kan an bɛnna kan dɔ de kana fara kan an bɛnna kan ni dɔ ma fara kan jumɛn kan ka kɛ kulu in baaraw ka continuer sɛgɛsɛgɛli ni ɲininkaliw ni hakilijagabɔw u ka dɔ ka fara kan halisa CENI bɛ yen ministère de l'administration territoriale bɛ yen DGE bɛ yen CENI a b'a fɔ k'olu bɛ fanga bɛna dɔgɔya de a bɛ to organe unique dɔrɔn ma n'o sigira de o comme o sigili kɔlɔlɔ b'a la a waati bɛ sɔn ka janya n'u y'a teliya ka karabu kɛ o cɛ man ɲi min ka ɲi CENI fanga ka di CENI ma musaka caman ka di CENI ma CENI pouvoir o y'aw fɛla ye o y'an fɛla o ka renforcer jamana kɔnɔ maintenant an y'a ye k'a fɔ résultat minnu bɛ bɔ minnu bɛ résultat fɔ olu de b'a falen cogo min ka d'u ye selon k'u b'a fɛ ka nin bin ka di nin ma kɔlɔlɔ min y'an sɔrɔ 2020 élection tɛmɛnen na législative tɛmɛnen o tɛna se ka an sɔrɔ parce que bɛɛ ye faamuyali kɛ donc ni fanga dira o structure dama ma a ka ca Ala fɛ ni Ala sɔnna ma jaabi minnu bɛ bɔ o tɛna se ka contester comme kɔrɔlen kan parce que ministère ye fan dɔ fɔ jaabi dɔ di cour constitutionnelle taara jaabi wɛrɛ bɔ kɛlɛ nana o wagati de o kɔnɔna na an bolo o jaabi di o ka bɔ ministère bolo o ka tɛ CENI bolo baara bɛ se ka kɛ o kɔnɔna la an bɛ ka carte des partis politiques pour une transition réunie o bɛ ka baara dɔ kɛ ka yira malidenw na k'a fɔ waati kunkurunin min tora an bolo n'an y'a wasa don k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an mago bɛ réforme dama la loi électorale ka se ka nettoyer parce que baara dɔ tun kɛra juin mai kalo kɔnɔ tɛmɛna k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la n'an ye nin yɔrɔ in ta k'a fali a ka ca Ala fɛ an bɛ ka min ɲini an b'o sɔrɔ mai kɔnɔ o y'a sɔrɔ coup d'état ma kɛ juin kɔnɔ o y'a sɔrɔ coup d'état kɛra ministère de l'administration territoriale ani parti mɔgɔw CAP kɔnɔ o tun y'o baara dɔ kɛ o baaraw bilalen bɛ yen donc o baara o transition kelenw de b'u nɔ la donc olu de ni politique mɔgɔw tun bɛn'a kan kabini fanga dafala siɲɛ 2nan na parti politique mɔgɔw o ni ministère de l'administration territoriale o ma se ka baara ɲɛnama waleya ka taa hakilina kun tilenna kelen na donc alors que baara dɔ tun kɛra o dalen bɛ yen o baara ka ta baara ka kɛ n'o ye o ka yira jamanadenw na k'a fɔ kɛlɛ tɛ politique mɔgɔw ni fanga kura cɛ kɛlɛ tɛ yen bɛɛ b'i ka hakɛ de ɲinina an ka baara de don k'a fɔ an ka fɔ jamana ɲɛmaaw ye attention bɛn kɛra nin kan n'a ma ɲɛ k'an bɛ taa élection na parti politique sariya de olu de yamaruya u k'u kan bɔ n'u b'u kan bɔ a ye ɲɔgɔn faamuya la o tɛmɛnen kɔ u b'a fɛ ka réforme kɛ an bɛ CEDEAO kelen min kɔnɔ ni an bɛ fa de ye CEDEAO parce que an bɛɛ de y'a sigi n'an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ni dɔw bɛ k'a fɔ ko CEDEAO y'an jugu ye mais CEDEAO de la ka a ɲɔgɔnna kɛ u ma taa y'a jamɛ wuli ka bɔ a nɔ la waati min na Samuel Doe ka fanga bɛ bin ni Prince Johnson tun y'a fanga ta CEDEAO ma kɔlɔlɔ sigi o kan o wagati la fo ka Charles Taylor sigi yan Charles Taylor bɛ wuli fanga la waati min na CEDEAO ma a se k'o la mais tiɲɛ na CEDEAO ma se ka maaw nimisi wasa cogo min ka di maaw ye o ye tiɲɛ ye an
mo fana fo mais o korote ku an jugu de wulu yo parce que kunu an tuma kono an ya nyemata an fana ye sharia boli jamana do kan wati mina Niger ba ka coup d'état ke ni bare sara tun sara bare mayna sara tun sa fatura coup d'état senfe ni tanja na ka président transition tumbe o wati jibo nunga transition nko o wati la anga munu tumbe masaya la o wati alfa maru konare o wati nko de la ga dankare ke Niger la kene kan ka fo nulu be tant que Niger be sal kono o lut se ka kuma makaya te loin o wati est-ce quand tu es Niger juguye kololo kelen ka Mali soro sero simun fara Niger to la Mali kono o mancha o wati la ama tegre fo kwa Yusufu mawuli ka ande me kan la face wati do la ka to président la ama fo wati ko Yusufu yan juguye peuple nigérien peuple tchadien olu mana kele kan fe ya o ka mo masa anterude ya CEDEAO to la Niger manaya ani Niger te G5 kono o CEDEAO kelen de shariata kafo nambe sonama ni kalaflu be ke kalo woro ya nuche yelema ganga ke gafu kono il faut que munu nganga ta kalaflu la ni parti politique do oni fanga ani fanga sina uga nyogon famia mais chama fanga sina be ya fanga sina teu transfer fanga ka bara jume kamau topo ku kala nyogona jamana donga do dakene fa bo dakene fe wati kunguruni mais ni premier ministre na fo ay parti bi sabadron vraiment majorité te awiye bon ande be fanga kono ni transition te ni élection na ke alete fanga soroga ke Mali premier ministre mais fanga chama fanga de ba ke sababu ale kra Mali premier ministre munu be mbi ka fo ko ka donga na fara transition kan ulu chama tuye la nyini ke coup d'état flana ngono uga takadi shugelma ke l'état la ale de tuye ka porte parole ale tuye ka nyemae abeka fin chama fo aka waleya anga laje anga de maganya bulu la sigi na autita anga cadre maçon tagalima ni condition ma parce que atena wolo fenyumana war tien de do wati tien de do anga cadre yanini a tondon fe anga na yala et utu ya fo premier ministre mais quand ya keneka o de laidu tara o de décision tara mais encore une fois de plus ambe Mali de kono Mali sigafo jamana e sigafo jamana mdo dugujera yelema bisega do kola ni usona ka fodote fara transition kan ameka minke abisega ke sababu ye fa kura mu benale o bena décision o bisega continuer ka barakala mais lu ya nyini ka fo kulube kani assise nationale de refondation ke jabi mbebo kono o beke wajibi de président kurama ago waleya fanga miata o make jagwa fangate chamanche fangado élection amabo élection na président mdu mena sigi avec légitimité jamana don de ba aller sigi absaka foko ameka minke ni chamanche fanga kono abekale ma jagwa ya chukudi o dalube jumembe bulu ni eba fokebo jagwa ka soro fanga mbedalema aga mara kono ukabuni ega fangaye aga assemblée la aga député bena chani tobe ale be soko yelema watibe donc o kuma e chenindo a chekan kuma ko karlendo passer fangatala ateta yorojan abe mo negen kando quoi chien kante angana son ka jamana don ko do nyona ni kuma mu kesete kuma mna chama fanga kanga se ka jamana glan ni jamana de nyumawi ni jamana de munu vraiment akadwe ka jamana glan et encore une fois de plus chama fanga akada aga réussi et ne ala sonama nous ye maulame nous kala klokuna ndiunye antu juguye anyu nindo de mais ka fo adamade ikuma kambato na itoro c'est que depuis qu'il be ka fo watimna abidala ma masikono note manngala uye kurkan fuga sigi tunata klela uya matrafao o kurkan fuga ne nane woloni sanangoya ni fenu no yo no ko l'être humain est sacré mo ni fima ngamene ka faka ni joya ni doka ngase ka bo akula depuis kurkan fuga akuma makaya donc amani na fanga mo fe munu mbembi o ka kuma kan bateau assise mbeke cadre des partis politiques pour une transition réussie uya nini ambe fait ambe benaka en tant que chef de parti politique kafo ante ya keneka parce que ambadon mimbe boy ou ya ke wajibi jagwa comme si ambe dictature kono anunte dictature kono konamana arajo nyeta gala naumana konamana jama be sigile no naumana konamana lame ba jama sigime naumana balmaw anga kunu kunafoni keneka anya jirawla kafo feminye usas imam dikoy aye jamana kono don wile ko ka kurane jigi ka do ke jamana e ka do ke anga fure munun tara ka do ke uye ka do ke jamana ka sabati jamana kono don be ka fara nyogonga kono kulu wili kande ba fo ko bi kera femye bolonta kene ba mu fleni ba ko jikroni asi kunungo anya ta ko folo anyo latemi onga bita flanain ambino olatemi diko e femi fo jamana ka basigi jamana kono don ka benka ke hakilina kilinyi jamana kono don ka ke nyogon fe niu ka nyogon ta mo kote mali kodi do mali moro keta mali mun toambulu mamaru konate mali mun toambulu atete mali mun toambulu musa traoré mali mun toambulu ulu tara ka mali miria tula chugomi anga fara nyogon ka diko ma kuma were fo anga fara nyogon ka
an ka fara ɲɔgɔn kan an ka bɛn an ka dusukun a ka senuya an k'an tilen ɲɔgɔn ye an k'an tilen jamana ko la mɔgɔ ko tɛ jamana ko dɔn dɛ karamɔgɔcɛ ye nin de fɔ ka jamana kɔnɔdenw wele ka duwawu kɛ ala ka barika don Mali la an bɛ wo mun kɔnɔ dinga mun kɔnɔ ala k'an bɔ mɔgɔ y'an bɔ ala k'an bɔ mɔgɔ m'an bɔ ala k'an bɔ Diko ka kuma sera nin dɔrɔn de ma jamana kɔnɔ kuma Mali bɛn an ka bɛn Diko ye nin de fɔ bɛn ala dun ko bɛn bɛ yɔrɔ min hɛrɛ bɛ yen n'an y'an nikun senuya ka a jira ɲɔgɔn na k'an kɔnɔ jɛya ɲɔgɔn ye jamana in bɛ nin lahalaya mun kɔnɔ a bɛ bɔ nin a bɛ nin sitani jamana lahalaya mun kɔnɔ a bɛ bɔ nin sitani na an k'an dusukun senuya k'a tilen ka kuma ɲɔgɔn fɛ bɛɛ k'a fɔ ko Mali a ye misali ta dɛ Charlie Hebdo kɛra don min Bataclan kɛra don min Faransi minisiri kɔrɔ n'a président kɔrɔ bɛɛ bolila ka na Hollande fɛ yen i y'a faamu k'an nana ko Faransi de bɛ ka jeni sisan ko an nana Faransi ko de la anw fana k'an ka wuli Mali ko de la ka na an ka mɔgɔ kunkolo ko to yen ni karisa tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ wala ni karisa ka ko tɛ taa ɲɔgɔn fɛ o tɛ Modibo Keyita ye Mali mun to Mamadu Konate taara i da ka Mali mun to an ka bɔ Mali de ma o m'a to an bolo k'a to tan dɛ Diko y'o wele de bila ko Mali an ka bɛn an ka kɛrɛfɛ kumaw bila an ka jamana in lajɛ jamana in bɛ cogo min jamana in tɔ tɛ bɛrɛ ye dɛ fitinin dɔrɔn de bɛ an bolo o tuma an ka bɛn Diko y'o kɛnɛ de sigi ka maaw wele ka kuranɛ jigin ka tila ka duwawu kɛ o tako filanan an ka fara ɲɔgɔn kan an ka imam Diko an ka lamɛn min ye Asimi ye n b'o fɔ k'an kan kɔrɔta n'a ye a tulo bɛ n kan na kabini n y'a dɔn ko nin de ye Asimi ye fo n bɛ sigi yɔrɔ min na sisan n'a y'a sɔrɔ Asimi y'a bolo kɛɲɛ ta tanga kelen n'o kɛra n ka taa fɔɔnɔ janɛmɛ kɔnɔ tanga kelen a tulo bɛ n kan na ni nkalon don n'a ye n sutura ala kana ɲɛ da ala kɛra kan alors donc ne bɛ sira jumɛn ye wala kalon ni ayiwa dugu wuli nkalon k'o da i la k'i kɛ jamana dugu ye parce que maaw bɛ yen olu t'a fɛ i kunkolo yɛrɛ de ka bɔ kɛnɛ ma ça suffit wa nin n'a ta o ta kabini u y'u ka fɛn in kɛ n'o y'a ka coup d'état filanan in fo an sigilen bɛ sigi yɔrɔ min na yan ne n'a tɛgɛ ma don ɲɛ tɛ an ma kuma ɲɔgɔn fɛ téléphone na n t'a kalama a tɛ n kalama ma tuula bɛ min kalama fɛn wɛrɛ tɛ ne n'u cɛ u ye jamanaden ye ne ye jamanaden ye a banna mais tuma min ne ye n sigi ka jamana ta cogo ye jamana in bɛ longolanba la ne y'a ye oui jamana bɛ ka taa tacogo min ne y'a ye n y'a kɔlɔsi n ye mɔgɔkɔrɔba ye n bɛ ko caman kalama dɛ n b'o fɔ waso tɛ dɛ n bɛ ko caman kalama o ye tiɲɛ o ye ala ka fatulu de ye ala y'o kɛ n ye n bɛ barika da ala y'o la ne wulila n ko nin n kana sigi ka jamana lajɛ tan non ne tɛ se ka nin kɛ ne tɛ se ka bɔ maliyɛnw ɲɛ maa miliyɔnw u ka bɔ k'an ka fɛn yɛlɛmɛ jango hɛrɛ ka kɛ jamana kɔnɔ maaw ka sa ne yɛrɛ ka da la jango hɛrɛ ka kɛ jamana kɔnɔ ne sigilen ne ɲɛ b'a la a tɛ ka taa o sira in fɛ ko ne ka mɔkun tɛ fɛn fɔ o kuma mun kɛra alors n ko nin ko in na nka n ka ko in ɲini ni hakili ye ne wulila an karamɔgɔ ani o conseil président Cherif Ousmane Haidara n y'a wele n ko nɔgɔ n b'a fɛ an ka ɲɔgɔn ye ne ɲɛ bɛ ko in na cogo min na an ka jamana n'an m'an kɔlɔsi ko in bɛ ka taa taabolo min kan a ma ɲi dɛ a bɔ n kɔrɔ ye tiɲɛ fɔ i b'a fɛ an k'a ka cogo min a fɔ ɲɛna an b'a kɛ ten wallahi a y'o de fɔ ɔ n'a m'o fɔ n b'a fɔ a m'a fɔ ten mais wallahi a y'o de fɔ o tile fila in y'a sɔrɔ ale ka denmisɛnninw a n'an ka mɔgɔ dɔw fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ o mankan tun bɛ dugu kɔnɔ nka u ma ne bali n taara fɛ maa minnu y'o ye olu dusu bɔra bon non an bɛ ko min na o ye jamana ko de ye an ka dusu ninnu bila ne y'a mɛn an bɛ yan a ka di de n'a tiɲɛna bɛɛ bɛ taa yɔrɔ ɲini yɛrɛ la ala k'an kisi o ma a ko n ma ko problème t'a la n bɛ ka bila la n'i ko an k'a kɛ cogo min na an b'a kɛ ten ne wulila ka taa Jean Zerbo ma a ka so a bɛ yɔrɔ min na ne taara yen ne ko n nana 2012 nana nin yɔrɔ kelen in na k'a f'i ɲɛna ko n'an ma wuli jamana bɛ firi wa nalen filɛ nin ye k'a f'i ɲɛna ne ɲɛ bɛ min na n'an ma wuli jamana in bɛ firi a ko o tuma n y'a faamu an y'a faamu o bɛ k'an hakili jigi de ko seli waati sera seli waati nin a ka jan dɔɔnin a bɛ se ka waati caman kɛ ni ala sɔnna hakili b'a la donc Zerbo ne taara fɛ k'a fɔ a ɲɛna maa minnu chrétien kulu dɔ in n wulila ka taa fo u ka yɔrɔ la ka taa kuma in f'u ɲɛna révérend a ye kuma caman fɔ a y'o dɔn ne yɛrɛ tulo la k'u y'a mɛn k'a fɔ ko ne ko n tɛ chrétien fɛ n tɛ don église la n mago tɛ chrétien na kuma caman ne m'a jaabi o de la n taara fɛ don min a ye bible ta ka na di yan ale t'a dɔn k'a fɔ bible in a caman durusilen bɛ ne kunkolo in na
ni ma fɛn fɔ a ye parce que an bɛ ko min na jamana ko don n bɔra olu fɛ jamana dugulenw taar'u fɛ n ko jamana bɛ ka taa taabolo min kan ɲuman tɛ parce que ko minnu bɛ ka kɛ ne fɛ ko tilelenw tɛ maa minnu ni jamana b'u bolo o bɛ k'a fɔ diɲɛ mɔgɔ tɔw ɲɛna k'a fɔ hɔn date min fɔr'u ɲɛna ko élection bɛ k'o la siga t'a la o ma hali yira o kuma la nka maa wɛrɛw bɛ kɛrɛfɛ minnu bɛ k'a fɔ a ye wuli a ye ka dɔ fara a kan non pourquoi se mentir soi-même anw ka jamana de don ni kibaruya min bɛ yen an t'o tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna mun na anw b'a fɛ ka ɲɔgɔn nɛgɛ pourquoi mun kosɔn an yɛrɛ dama politiki mɔgɔ tɔw faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka kɛ regroupement ye olu yɛrɛ fana b'a dɔn k'a fɔ ko in kɛtɔ tɛ u ko wajibi don fo date in fo a ka respecter a dɔwɛrɛ tɛ n'i ye ko in lajɛ si ŋaniya tɛ ɲuman ye maa wɛrɛw marifa b'u bolo u bɛ ka jamana ɲɔgɔn ye nin bɛɛ bɛ sen na anw bɛ sigi an tɛ ka fɛn bɔ ne taara dugulen fɛ min bɔra a la ani mɔɔw fɛ yen u yɛrɛ dama sigira ka kuma minnu fɔ ne t'o commenter ayi n b'o to yen an nana bɛn a kan ka taa Sheriff Usman Madani Haidara ka so sɛbɛnni kɔrɔ ka tile ka bɛn ka hakililaw sɔrɔ ko la k'a fɔ sisan kɔni ko in ɲuman ye min ye an yɛrɛ ka bɛn an ka message kɛ ka jamanadenw wele ka taa basigi ni ɲɔgɔn minɛ no ani yafa ɲɔgɔn ma n'o tɛ jamana in bɛ lahalaya min na a man ɲi an yɛrɛ dama an bɛ ɲɔgɔn na an ni diɲɛ fana bɛ ɲɔgɔn na o kɔrɔ man di dɛ o kɔrɔ man di kuma in fɔra an taara o message di o kɔfɛ an bɛnna a kan ko an ka audience ɲini an ni Asimi Goyita ka ɲɔgɔn ye an bɛnna a kan an ye maa dɔw bila olu ka audience ɲini dɔgɔkun kelen o kɛra kuma fɛn ma fɔ an ɲɛna ne ni Sheriff ye ɲɔgɔn ye yɔrɔ dɔ la n y'a ɲininka ko maa ninnu ko fɔ an ka demande de sɛbɛn n ko demande de sɛbɛn fana wa n ko an t'a sɛbɛn a ko non k'ale ye lettre signé ka ban a taara o fɛ fo an bɛ sigi yɔrɔ min na o m'an jaabi fo an bɛ sigi yɔrɔ min na jamana bɛ ka taa taabolo min kan hakilina min b'an bolo kɔnɔnandiyakan min b'an bolo a y'a an denw de ye ala ye jamana kalifa aw la fɛn kɔfɛ ni anw wulila ka jɔ aw de ko k'an nana o ko in dafa de n'an ko k'an bɛ fɛn fɔ aw ye pour que jamana bɛ lahalaya min na a kana taa firi aw ka bon k'a tɛ se ka anw de suwa an k'o fɔ aw ɲɛna donc an bɛ taa min c'est ça la réalité mais ne y'a faamu k'a fɔ ko jamana tɔ in tɛ o ne min tɔgɔ bɛ jama in na o de don n'o tɛ o bɛ tile ka mɔgɔ ninnu de sɔrɔ nka ne min tɔgɔ b'a la o de ye ko in gɛlɛya ne ye n daminɛ sa ka n dabɔ kuma la mais n bɛ min fɔ aw ɲɛna n ye min daminɛ ni kuma in ye n b'a laban n'o ye ne ma jama in fara ɲɔgɔn kan yan ka kuma jango sini maaw ka bɔ bɔlɔn na k'a fɔ kaari min bɛ fanga la a ka bɔ yen kaari min bɛ yan fɛ u ka taa yen fɛ ayi ne ka laɲini t'o ye n ka laɲini ye jumɛn ye fɛn min bɛ an dusukun na an k'o to yen an ka bisɛnkɔniya dabila bisikijuguya ɲɔgɔn na an k'o dabila jamanadenw an ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn minɛ ni tiɲɛ ye ka fɛɛrɛ ɲini jamana in bɛ se ka bɔ nin tebi daba in na an bɛ jamana kɔnɔ maa minnu bɛ sɛnɛ la u ka foro sɛnɛkɛlaw ka foro tasuma de bɛ don a la k'a jeni k'u gɛn ka bɔ u ka duguw la u ka baganw minnu bila nin jamana in kɔnɔ maa wɛrɛ minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka bɔ u ka wɛrɛw kɔnɔ ko in ɲagaminen don maa t'a dɔn min ye min ye hali maa minnu bɛ yen ni dusu kama ni jamanadenya kama u wulila ni marifa ye k'u yɛrɛ bɛɛ fara jamana kan ka jamana kɔlɔsi ko in labanna ka ɲaami fo ka taa o kɛ siya ko ye parce que mɔgɔw tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ u tɛ ɲɔgɔn bilasira u tɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna fo maaw ka kuma ɲɔgɔn fɛ adamaden minnu bɛ yɔrɔ kelen na an ye jamana kelen ye n'an ma kuma ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn bilasira ka yafa ɲɔgɔn ma k'a ɲini ala fɛ an bɛ gɛlɛya min na ala k'an bɔ a la a bɛ gɛlɛya tan dɛ anw bɛ lahalaya min na bi maɲumatoya ko don an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ an yɛrɛ bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan bi an fara-faralen don si tɛ si kan fɔ wa an ni diɲɛ bɛɛ fana ko donnen bɛ ɲɔgɔn na o jamana bɛ laban cogo di an ni diɲɛ bɛɛ bi an ko donnen bɛ ɲɔgɔn na an bɛ mankanbaw la k'o kɛ ka cɛyakan fɔ tile fɛ su fɛ ka ŋunuma ka taa tigila k'o dili an b'an yɛrɛ bila o la mun na an b'an yɛrɛ bila o la mun na an ye hakilimaw de ye anw ka jamana de bɛ kunbalan na
yɛrɛ ma jigin ni fɛɛrɛ ni dabali min ka kan ka kɛ anw fɛ pour que jamana in ka bɔ nin kunfala in na anw de ka kan ka se k'o kɛ. An bɛna ni ala sɔnna dugawu kɛ ka nin ko in ban dugawu in an b'a daminɛ ne ni dugawu ye ni tasibila ye ka ɲɛsin maaw ma maa minnu danyana an ka jamana in kɔnɔ finitigi ani sibiri ka hakili fana ta an denkɛ n'an balimakɛ n'o ye asarafu sɔrɔfa a denkɛ min n'an danyana ka ɲini ala fɛ ya bi ala ka hinɛ na ala ka yafa ala ka hinɛ bɛɛ lajɛlen na ala k'u mago to sabali ɲuman ala k'o di an n'u ma ya rabbal alamin kuma an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ fɛn o fɛn n'a b'an dusukun na ni ɲuman tɛ ya rabbi ala k'a bɔ ka hinɛ don an dusukun na ka hɛrɛ don an dusukun na ka ɲɔgɔn ganu don an dusukun na yafa ɲɔgɔn ma k'o don an dusukun na n'an b'a fɛ ala ka yafa an ma an yɛrɛ ka yafa ɲɔgɔn ma ko bɛ kɛ mɔgɔ la koyi i yɛrɛ bɛ dɔ kɛ dɔw mɔgɔw la n'an ka jɛ ka yafa ɲɔgɔn ma ka ɲini ala fɛ nin tɔɔrɔ min b'an ka jamana in na ya rabbi ala k'a wuli ala k'a wuli ala k'a wuli jamana a kalifalen bɛ maa minnu ma an denw don a dɔw y'an mɔdenw ni min y'an dɔgɔnin ye i bɛ taa sɔrɔ an dɔgɔnin jugu anw bɛ kuma minnu fɔ juguya kuma tɛ ayi maaw ka kuma don ni nin n'a ma tiɲɛ f'i ye i dugu sara a k'a f'i ɲɛna ko caman kɛra jamana in na dununkan caman fɔra maaw ye ko k'o laban cogo min na a bɛɛ kɛra an ɲɛna yan o tuma u k'u janto u yɛrɛ la u ka lamɛnni kɛ u ni maaw ka gɛrɛ ɲɔgɔn na fɛɛrɛ ka kɛ jamana in na an ka kuma kabilaw ni ɲɔgɔn cɛ siyaw ni ɲɔgɔn cɛ sigiɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛɛ wele n bɛ n to sigiyɔrɔ in na ka weleli kɛ ka ɲɛsin an balimaw ma minnu ye marifa ta k'u bɛ min na k'o ye diinɛ ko ye nka u bɛ ka ko dɔw kɛ diinɛ m'o fɔ o fana ka f'u ɲɛna bilahi ka mɔgɔw ka forow ka tasuma k'a la diinɛ m'o fɔ ayi anw ka silamɛya diinɛ baliw min hada o ka kan ka f'olu ɲɛna kana mɔgɔw ka forow jeni ka mɔgɔw ka baganw fa ka maaw gɛn ka b'u ka sigiyɔrɔ la ka maaw ka duguw lamini k'a fɔ k'u tɛ bɔ hali balo u tɛ se ka taa ɲini o b'o min na silamɛya m'o fɔ dɛ an ka kan ka se k'o fɔ u ɲɛna maa wɛrɛ fana minnu bɛ yen n'u dusuku de y'u bila olu fana ka marifa ta o ka sabali ni ni fila kelen bilala ɲɔgɔn na n'i ye fila o fila kunbɛn o bɛɛ y'a dɔn i fana bɛna ko in gɛlɛya an bolo dɛ o k'o nɔgɔya an bolo ka mɔgɔ kunbɛn a bɛ mɔbili la ka mɔgɔ kunbɛn a bɛ taama na a ma fingi la a ma jɛ gila ka bin a kan k'a fa nin bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan nin ye tɔɲɔni de ye tant que an bɛ nin na a ka gɛlɛn an ka se k'an yɛrɛ bɔ an ka kow bɔ ɲɔgɔn na nka nin ɲuman ka kɛ an bɛɛ la pour que jamana in ka se ka bɔ nin tɔɔrɔ in ani nin degun in na an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala k'an ka jamana in basigi ya rabbi ala k'an ka jamana in basigi ala ka yafa anw ma an bɛɛ lajɛlen ka yafa ɲɔgɔn ma n b'a fɔ M5 mɔgɔw ye n delila k'a fɔ n bɛ segin a kan k'a fɔ fɛn tɛ ne dusukun in na ka ɲɛsin mɔgɔ kelen ma u la ni min kɛra an na n'a fɔ don sera n b'o fɔ mɛ fɛn tɛ n bolo k'a fɔ mɔgɔ dɔw kumana u la a dɔw b'a la u dɔw don u ka ne jalaki a dɔw b'a la olu ye ne jalaki ko dɔw la u y'u jɔ yen maa fana n'i ye tiɲɛtigi ye i b'a fɔ i yɛrɛ kun kosɛbɛ Mamadu Bacili a bɛna don M5 la don min a ma sɔn ka don ten a ka mɔgɔw taara ne de lajɛ o kɔfɛ de an nana a ko ne bɛ don ko in na nka n dalen bɛ maa min na o ye e min b'a la o kɔsɔn bɛ don ni ne bɔra a la n man sara a la n'a ye n kɔrɔ fɔ walima n'a ye fɛn fɔ o y'a jo ye o y'a jo ye o y'a jo ye o kɛra madame si ka jatu so ani Modibo Sidibe ne de ye sen ta ka u sɛgɛrɛ ka taa madame si sɔrɔ a ka so k'a ɲin'a fɛ a ka na a ka fara maaw kan maa hakili ma don ko donna ne de y'a kɛ ni ne bɔra ne ma fɛn fɔ olu ye ne n'u ma kuma n'olu ye ne jalaki u ye n jalaki u don ko la maa wɛrɛ min bɛ yen min donna nin don cogo in na o ye Jamil Bitari a taara n sɔrɔ n ka so de a ko n bɛna don ko in na nka n tɛ don a la ten dɛ n bɛ don e de nɔfɛ Jamil o ma kɛ M5 biro la de a kɛra n ka so de n'i ye ten n tɛ don a la n'i ko n ka bɔ n bɛ bɔ n ko n'o don t'a don n'o don t'a don a la kuma n'a kɔrɔ de don o kuma ko tɛ ni maa cɛ maa wɛrɛ minnu bɛ yen
kuma tɛmɛna ni dɔw cɛ nka nin ɲuman bɔra an na n'u jigiya ni fɛn dɔw ye n y'a ɲini u ka kɛ nka a ma se ka kɛ a dɔw dimina u fununa o kosɔn a y'an janfa u ye n buruja u ye n di burujabaw ma u ye artikuluw sɛbɛn k'a don fɛnw na ka kuma caman fɔ u b'a la su ani tile nka walahi n y'o min fɔ kuma daminɛ na ne kɔni yafara hali kelen a tɛ dusukun na wa an b'a ɲini u fɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma u k'u bolo bɔ u yɛrɛ dama ka yafa ɲɔgɔn ma u fana k'u bolo bɔ u ni jamanaden tɔw ka ɲɔgɔn minɛ jamana in ka bɔ nin lahalaya in ka ɲini ala fɛ ya rabbi ala k'an laban ɲɛ a ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ye ya rabbal alamin o kuma an bɛna fatiha ta bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على محمد وعلى آل محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه واجعلنا من أوليائك المقربين ومن عبادك الصالحين اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والطاعون اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والطاعون ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون أناني ألف يا رب ألك الترب بلجل إني كبوانا جمانك ألك أن تكون فرنيوانك نهاري ألك بندو جمانا دون نيوانك ألك هنام بلجلنا ما من فاتورا أماني باوني ما قروا لا ألك هنو بلجلنا ألك يا فأم بلجلنا كأم بطو وصل اللهم على عبدك ورسولك محمد وآله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين كفوقنا ملكنا مليكو كفوقنا كنومنا أرجوتكما بنومنا نفوقنا كتنيفو ملدوني نفوقنا balmo femuni sibiri timini Nieta ka terilakaw ka jekulu ani danbe terilakaw ka jekulu u farala ɲɔgɔn kan ka baara boloda u ye kuma sigi kɛ o kuma sigi in tun bɛ fɛn min kan tubabu b'a fɔ fɛn ma ko genre i ko genre i bɛ an balimamusow kɔ fɔ genre ye mun ye an balimamusow kan ka mun kɛ o baro kɛnɛ de sigira radio danbe kɔnɔ an ka maa min tun bɛ kɛnɛ kan ye o ye Amza ye kunu a ye Fode Tunkara ta lamɛn bi Amza tun bɛ kɛnɛ kan ye a ye député kɔrɔw ani conférencier yɛrɛ jɛra a ye olu sɔrɔ bi ta ye an ka fara ɲɔgɔn kan an k'u lamɛn. Ne ye Mamadou Jara ye conférencier kɛnɛ kan. bi aw ka lajɛrɛ tun bɛ mun de bon jamana ko don silamɛya ko don an bɛɛ ye silamɛ de ye c'est que fɔlɔ silamɛw tun b'a la ka ko kɛ cogo min na jama mana wuli an bɛ wuli u kɔ ko mana kɛ cogo min na an bɛ tugu u kɔ an ko ko bon maintenant sisan nɔ an jeunes ninnu o de banna quoi ni fɛn fɛn bɛ yen nɔ sisan nɔ an b'a a filɛ n'an ka filɛli ye n'an ka jateminɛ ye mun fana b'an fɛ a ko kan an b'a kuma fɔ bi kuma nin bɛ mun kan parce que n'i ye Mali filɛ foyi tɛ Mali kɔnɔ sisan nɔ loi sur le genre violence basée sur le genre mais a bɛ na i b'a ye maliyɛn si sen t'a la maliyɛn si da t'a la mais a kuma bɛ na fɔ de a bɛ kalan mɔgɔw ɲɛna de a bɛ kalan a bɛ e sen t'a la e ma foyi mais a kuma bɛ sen na donc n ko nin ko nin tɛ se ka taa ten cogo la sisan nɔ n'u nana ni papier min ye an t'a fɔ awɔ bilen dɛ an b'a papier kalan ni mun b'a kɔnɔ ni mun ma ɲi an ma an b'o fɔ an bɛ mɔgɔw ladɔnniya la k'a expliquer mɔgɔw ɲɛna mais nin ko nin ma ɲi a ma ɲi mais a dogolen don a b'u bolo mais nafolo kɔni b'u bolo o kun de ye an ka sigi kun ye bi ka fɛn caman bɛ yen nɔ n'a dogolen bɛ maliyɛnw na parce que tiɲɛni filɛ nin ye u bɛ na ni tiɲɛni ye mais u bɛ tɔgɔ duman de d'a la ka kasa duman fiyɛ a la ka na n'a ye e b'a filɛ e tɛ kojuguya kɔnɔ mais an y'a ye k'a fɔ ko fɛn fɛn bɛ yen nɔ a bɛ dankari an ka du taabolo la kosɛbɛ bon n'an dun ma wuli fɛnɛ ka explication di mɔgɔw ma ala k'an kisi denmisɛnnin minnu bɛ na an kɔfɛ u bɛna sɔn an ma foyi kɛ ka bilo ɲɛ bon o de kama vraiment on a voulu d'expliquer à la population comme an bɛ jamana min kɔnɔ chacun est libre ka association kɛ libre aussi papier mana na cogo min na i sɔnna i b'a fɔ n'i ma sɔn fɛnɛ i b'a sɔn voilà vraiment la loi sur les genres ni a kungo n'a problème de ka ca ka tɛmɛ a ɲuman kan mais a kuma bɛɛ kɔni a bɛɛ fɔlen kɔni ko muso mais muso yɛrɛ t'a kalama denbaw t'a kalama silamɛmusow t'a kalama papier nin kɔni bɛ yaala bon vraiment jamana kɔnɔ nin ko nin filɛ nin kan ka dabila ten voilà tiɲɛ ka fɔ mɔgɔw ɲɛna i ka kuma kɔnɔ fɔlɔ la i y'a jira k'a fɔ genre i donna genre la k'a développer genre yɛrɛ ye fɛn sugu jumɛn ye dakuru ɲɛ kelen bɛ se k'a fɔ ani jɔnw de bɛ nin ko in kɔnɔ
bon javne filɛ nin il faut qu'an ka expliquer mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ sisan mun don mais muso ka hakɛ ɲini jɔnni bɛna an kala la jɔnni bɛna silamɛw kala muso ka hakɛ ɲini na mais n'i y'a ye k'a fɔ ko fɛn dɔ kɔni bɛ tubabuw de bolo minnu bɛ yen nɔ minnu tɛ silamɛya fɛ papier dɔ b'u bolo k'u bɛ musow ka hakɛ ɲini depuis yen nɔ kɔni i kan ka se k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ na jɛlen tɛ loi civile javne u kɔrɔ bɛ muso de ɲinina ka muso bila ɲɛma fɛn bɛɛ ko muso mais laɲini ye jumɛn laɲini yɛrɛ mun de bɛ yen nɔ an ka du an ka danbe an ka diinɛ bɛ se ka tɔgɔya cogo min na an ka jamana kɔnɔ o laɲiniw de talen don k'o kɛ papier k'a fɔ ma ko loi civile javne bon loi civile javne a bɛ musow bolo muso minnu tɛ an ka diinɛ fɛ minnu tɛ silamɛya fɛ minnu tɛ du taabolo ɲuman fɛ ni cɛ de ye dutigi ye minnu t'o fɛ donc o muso olu ka laɲiniw ale ni an b'a fɔ fan dɔ ma minnu bɛ yen nɔ n'olu ye gwabidiganiw ye olu fana ka laɲini o papier filaw de talen don ka da ɲɔgɔn kan donc u fila ka laɲiniw de kɛmɛ papier ba kelen n'u b'a fɔ ma ko loi civile javne donc foyi t'a kɔnɔ ni muso ka laɲini tɛ ani ni gwabidiganiw ka laɲini bon olu ka laɲini fana o tɛ se ka basigi fewu fo fɛn kelen bɛ yen nɔ fo de ka bɔ yen o min o jɔsen o ka bɔ yen o ye diinɛ n'an ka du taabolo ɲuman donc laɲini bɛɛ ye de k'olu de bɔ yen nɔ o bɛ bɔ yen cogo min na mais nafolo kɔni b'a la dɛ fɔlɔ b'a la nafolo labilalen don ka mɔgɔw hakili suɲɛ ka silamɛw hakili suɲɛ voilà donc an ko de ko an bɛna ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna mun don exactement u kana ye k'a fɔ k'u y'a kɛ phénomène de mode ye a bɛ télé la a bɛ radio so la bɛɛ b'a fɔ ko ɲuman don ayi dɛ ɲuman tɛ dɛ mais i y'a jira i ka kuma kɔnɔ fɔlɔ ni ko jɛkulu dɔ bɛ jamana in kɔnɔ musow caman b'u yɛrɛ ko kow de bɛ nin ko in kɔfɛ dalilu jumɛn b'i bolo o kuma na an y'a kuma f'u ɲɛna quoi an bɛ jamana de kɔnɔ an ye mun fɔ n'u tiɲɛ tɛ u ka s'an ma kɛ u kana fɔ a karisa e b'a la ka nin mun fɔ ni tiɲɛ tɛ bon an b'o jamana de kɔnɔ o parce que an ɲɛ b'a la mun don i mana Mali tiɲɛ ni fɛn fɛn ta loi fɛn bɛ yen nɔ n'a kɛmɛ problème ye an ka du n'an ka diinɛ kan i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ bɛ kafo mɔgɔ musow de bolo a bɛɛ b'o olu de bolo donc vraiment il est temps que an k'a f'u ɲɛna k'a f'u ɲɛna u ka sabali kun ye mais u k'u ka laɲini kɛ u ka laɲini bɛ u k'a kɛ o mais u ka n'u ka laɲini kɛ ni musow tɔgɔ ye wa u ka n'u ka laɲini fana kɛ fana k'u ye ko mun bɛ yen nɔ a bɛ tɛmɛ hali mɔgɔ si t'a dɔn k'a fɔ mun don papier jɛlen don u ka na se mɔgɔ ma u k'a fɔ muso ka laɲini mɔgɔ bɛ se ka muso ka laɲini sabati ka tɛmɛ silamɛya kan souvent tɛ a kama ka muso ka hakɛ d'u ma donc olu bɛ fɛ ka na ni hakɛ min ye o tɛ bɛn an ka yan hakɛw ma parce que o ye min ye de ka muso ni cɛ k'o kɛ kelen du kelen ka dutigi a bɛ bɔ yen nɔ ou bien silamɛya muso kana silamɛya bali foyi la muso ka bɔ silamɛya kɔnɔ silamɛya kana fanga sɔrɔ du bɛ cogo min na bon olu t'an ka taabolo ɲumanw ye mais olu papier de b'olu bolo donc u ka sabali u ka kɛlɛ vraiment ni bɛ laɲini b'u bolo u ka laɲini kɛ mais mun y'a diinɛ n'an ka duko ye u k'o sen bɔ a la depuis 2017 an kɔni an y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ko dɔ bɛ labɛnna nin ko tɛ mais u sera diinɛ mɔgɔw ma karamɔgɔw ma ka taa f'u ɲɛna ko i bɛ se k'i denmuso ladon cogo di kalan na n'a tilala e tɛ baara ɲini ka d'a ma bon n'i y'o kuma fɔ bɛɛ b'a fɔ ko awɔ ko ye tiɲɛ ye o mais le fait que diinɛ ɲɛmaaw y'u ka jɛ de o la u nana ni papier min ye o ni u ye mun fɔ diinɛ ɲɛmaa ninnu ye kelen tɛ voilà donc depuis laban an ko kuma ko non nin kuma nin ko jɛlen tɛ loi civile javne aw jija kun de ko fo ka loi ta jamana filɛ nin ye du filɛ nin ye du taabolo o b'an bolo mais munna u tɛ taa fɔ tubabuw ɲɛna bon tubabuw a y'a fɔ a ka muso ɲɛna u fana ko u k'u kun datugu tɔw b'a fɔ ko non k'u tɛ o parce que munna u ka diinɛ tɛ u ka taabolo tɛ mais munna u bɛna ɲini an fɛ fana k'an ka musow ka bɔ diinɛ la ou bien an ka du le fait que diinɛ fanga ka bon du kɔnɔ k'an k'o bila donc an ka mɛn yen côté nin ma o de man ɲi kosɛbɛ u b'o côté nin bila silamɛw fana ka wuli vraiment k'u cɛsiri kosɛbɛ silamɛya ni diinɛ dɛmɛni na parce que a laɲini bɛɛ ye min ye a bɛɛ de a loi ninnu bɛ ka voter au niveau de l'Assemblée nationale et que ni maa o maa de bɛna wuli k'e bɛna loi de javne kɛlɛ fo sanction ni disposition de ka ta i kama donc hali mɔgɔ mana wuli prochaine fois ni mɔgɔ min ko ko tu n'es pas e tɛ loi civile javne fɛ dama donc ko loi ka ta i kama mais o ye diyagoya de ye o jamanadenw kan ka mun kɛ yaasa an bɛ kisi nin kɔlɔlɔ ninnu ma d'abord il faut que mɔgɔw ka wuli de mɔgɔw ka kunu ka bɔ sunɔgɔ la ni ko ko bɛ kɛ jamana kan ni ko ko bɛ diinɛ kan ni ko ko bɛ kɛ du kan u kana kɛ mɔgɔ kan sigilen don bɛɛ de kunkan ko don fɛn fɛn de bɛ yen nɔ ne a bɛ kɛ ne bɛ fɛ bɛɛ ka wuli k'i cɛsiri a ko la kuma tɛ mun ye constitution ko minɛlen silamɛw ka n'u sigi ten k'a fɛ la dɛ non u k'a ɲɛɲini kosɛbɛ de parce que u ka laɲini u bɛ fɛ k'a bɛɛ de don constitution kɔnɔ k'a latɛmɛ a tɛmɛtɔ a tɛ kɛ ni kuma ye kuma min bɛ kɛ ni baasi ye mais u bɛ fɛ ka kumaw de ɲini k'o don a kɔnɔ k'u sagoya sɔrɔ kuma nugulenw voilà kuma cɛ ɲumanin ninnu donc ne y'a ye tɛ baasi ye mais u ka laɲiniw bɛɛ b'a kɔnɔ donc vraiment ni ala ye silamɛya nin di an ma k'an ka du d'an ma tan donc an fana se ye min ye an b'a ɲini k'o de kɛ ka bɛɛ lajɛlen dɛmɛ. Mahamadu Lamini Dukine i ye député kɔrɔ ye n sigilen bɛ commune 6 la an bɛ bi alhamdulilah radio dan bɛ ka salle de conférence la an balimakɛ Mohamed Jara a ye a ɲini k'a fɔ an ni a ka fara ɲɔgɔn kana baro kɛ bi an balima silamɛw fɛ baro in a ka boli fɛnw kan hakilina minnu bɛ ka la boli jamana kɔnɔ depuis waati jan fo bi ka se ka faamuyali di an balimaw ma a la a dɔ ye mun ye violence basée sur le genre donc kana ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye o koɲɛ ninnu kan ani fɛɛrɛ wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ ka fili silamɛya senkɔrɔ n'o ye namasafaraw ye ka se ka silamɛw lasɔmi u ka se ka hakili jagabɔ a la kosɛbɛ
yasa ka se ka jɔsen ɲuman sɔrɔ. Kuma b'o la fɛn ɲɔgɔn kan se ka hakili jigin la kumaba dɔ la. Ne ka kuma fanba bolila loi de genre kan ka da ka BBG ani genre tɛ kelen dɔɔni donc genre o votera ka sɔrɔ ne bɛ assemblée kɔnɔ donc an ye jɔyɔrɔ fitinin min k'a la yalasa a ko in ka bila a ka to yen n da don o dɔw la gɛlɛya minnu yera a kɔnɔ ani gɛlɛya minnu sɔrɔla a kɔnɔ n da se olu ma donc ani sariya in a votera assemblée kɔnɔ ka sɔrɔ an bɛ yen nka an ma jɛn n'a ye an y'an ka position fana yira ka yira k'a fɔ an tɛ jɛn ni sariya in ye wa an votera contre la. genre ko yɛrɛ ye mun ye mun de votera assemblée yɛrɛ kɔnɔ ani aw yɛrɛ ye mun kɛ pour que ka se k'o jɔyɔrɔ jira i bɛ se ka hakili jigin olu la. Tuma min na sariya in nana assemblée kɔnɔ ne a bɔra kalama tuma min n bɔra yɔrɔ min na n ye o mɔgɔw lasɔmi o ye silamɛ tɔnw caman ye ka sariya in ka papier ta ka taa d'u ma yan'a ka voter k'u ka hakilina di a la walasa an bɛ se ka jɛ ka baara kɛ cogo min na ɲɔgɔn fɛ ala y'a kɛ quand même dɔw ye n jaabi minnu ye n jaabi an ye baara kɛ ni olu ka hakilina fanba ye kosɛbɛ n'o ye mun ma sabati yɛrɛ ye olu ka jɛkulu ye donc sariya in a ka laɲini ye fɛn min o de ye k'a fɔ musow ni cɛw ka kɛɲɛ 50-50 nka débat de taara boli min kan mɔgɔw taara bɛn min kan o de ye 30% déjà o ka ta ni muso kɛra 30 ye cɛ ka kɛ 70 walima muso ka kɛ 70 ye cɛ ka kɛ 30 ye donc a taara laban o de kan n'o tɛ a bɛna tuma min na a daminɛ tun ye 50-50 donc cɛ ni muso ka kɛɲɛ égalité homme-femme o de ye fɛn in laɲini yɛrɛ donc an y'a yira k'a fɔ Mali o tɛ Mali danbe ye bi o tɛ Mali ka laɲini bi Mali ma se o yɔrɔ ma fɔlɔ an n'an ka musow ko anw de bɛ kɛ kelen ye Ala dun ye min fɔ an b'o dɔn wa Ala ye min fɔ an b'o de kan ani Mali yɛrɛ tiɲɛ ye min ye an b'o de kan donc o la Ala kɔni ma an ni sababa bɛ an ka laɲini sɔrɔli la mɔgɔw ɲɛkɔrɔ mais Ala y'a ni sababa bɛ an ni an ka danbe ni an hakili la parce que an ma sɔn ka bɔ Ala ka fɔlen kɔfɛ an ma sɔn ka bɔ an ka danbe kɔfɛ an ma sɔn ka bɔ an ka jamana taabolo ɲuman kɔfɛ. Mun b'i fɛ ka fɔ jamanadenw ni bɛɛ lajɛlen kɔfɛ hali bi yasa an ka se ka genre ko ka se ka faamu kosɛbɛ. Sariya mana ta sariya tɛ kuranɛ kolo ye sariya ye adamaden dɔw de farala ɲɔgɔn kan hakilina dɔw bila sen kan k'u bɛ ko dɔ laɲini n'a ye sariya wɛrɛ fana bɛ se ka na min b'o sariya wuli sariya dɔ bɛ na a bɛ sariya dɔ wuli donc ni jamanadenw y'a faamu don min na k'a fɔ ko nin fɛn in tɛ olu ka ko ye nin tɛ anw ka danbe ye nin tɛ anw ka diinɛ la nin tɛ anw ka jamana anw lataa ɲɛ kuma jamanaden kelenw de bɛ wuli tun k'a fɔ kuma sariya in a ka falen an ka dɔ bila nɔ la walima an ka bɔ yen donc o bɛ bɛn o fana ye démocratie o bɛ constitution fana kɔnɔ donc jamana yɛrɛ jɛnnen don n'a ye nka n'an y'an sigi n'an ma fɛn fɔ an ma fɛn kɛ kɔrɔ k'an jɛnnen don n'a ye donc o la sariya b'an bolo an ka se k'a fɔ an ma jɛn n'a ye segin ka kɛ sariya in kan a ka ta ka lajɛ kura ye walima a ka falen a ka kɛ dɔ ye min bɛ bɛn an ma ka d'a kan ne tun ye proposition kɛ ne ko a y'a daminɛ 15% ka taa 30 la Mali fan min ni 15% de femmes bɛ se ka sɔrɔ ka kɛ député ou bien maire ye ou bien ka nommer an ka 15 ta yɔrɔ min na ni 30 bɛ sɔrɔ an bɛ 30 ta ye dugubaw kɔnɔ 30% an bɛ se ka sɔrɔ i n'a fɔ Bamakɔ ou bien capitale régionale la mais i taara cercle dɔ la ani arrondissement dɔ la an ka commune dɔ la i tɛ se ka 30% respecter o parce que a muso yɛrɛ tɛ yen minnu b'a da bɛ politique la ou bien minnu da bɛ fangako la i b'a sɔrɔ a man d'olu yɛrɛ quoi du de ka d'u ye u b'u ka du de fɛ u b'u cɛw de fɛ u b'u denw de fɛ olu da tɛ o ko ninnu na donc o la an bɛ se ka sariya lajɛ kura ye k'a fɔ a bɛ bɛn cogo min na a ka kɛ ten parce que a sariya taara mais a lawaletɔ gɛlɛya yɛrɛ jamana yɔrɔ caman yɔrɔ dɔ bɛ candidate ma sɔrɔ yɛrɛ ka se k'a don pour ka se ka quota dafa donc bɛɛ ye problème ye donc ni loi nana a y'a yira k'a ko problème b'ale la ka ban a ka fura de kan ka ɲini a la problème bɛ résoudre cogo di ou bien n'a loi tɛ bɛn an ma i n'a fɔ i fura dir'i ma docteur ye fura d'i ma i taara ta i y'a ye a y'i kɛlɛ i bɛ taa f'a ɲɛna a b'a fɔ nin fura in bila i ka dɔ wɛrɛ ta donc o la o bɛ bɛn donc voilà a bɛ se ka kɛ ten ni Ala ka diɲɛ inchallah merci. bi an bɛ gesedalaw an bɛ olu ka yɔrɔ la n'i b'a fɛ ka gesedalaw ɲini kɔni Bamakɔ yan maa minnu bɛ mɛnna kura yɔrɔ dɔn esika sira pharmacie Baji Sisoko n'i y'o kare jan kelen ta ka kɛ komi i bɛ taa mɛnna kura suguni kura ɲamantonba in yɔrɔ la CFP yɔrɔ gesedala caman de bɛ mɛnna kura yɔrɔ la bisa an ser'u ma an bɛ u ka maalo ɲininka an yɛrɛ filɛ nin ye gese an filɛ u kɔrɔ u caman ba de bɛ yan fɛn o fɛn ye mɔgɔ 20 u b'o bɔ gese dalafini an somɔgɔw b'a fɔ fini minnu ma ko kɔbafini dalifini sisan an y'a ye an ka gouvernement ɲɛmaa n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye u ko k'an ka kɛ an yɛrɛ an k'an ka finiw don ba la fɛn min ye Modibo Keyita ka dulokibaw ne yɛrɛ ɲɛ b'a la caman dilannen bɛ yan u bɛ k'a feere mɔgɔw kɔni bɛ ka na n y'a dɔn an b'a fɛ ka segin an yɛrɛ ma de an filɛ o gesedalaw de kɔrɔ karamɔgɔ cɛ i tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ ye Alimami Sango Alimami Sango an ka ɲininkali bɛ fɔlɔ fɛn min na ni i filɛ nin ye gese de kɔrɔ nin tɔgɔ fɔ n dɛmɛ ko kafa min bɛ minɛ ka o de ye kafa ye k'a minɛ ka taa kɔfɛ ka taa ɲɛfɛ ka taa kɔfɛ la ni ne bɛ fini dilan fɔ n dɛmɛ ko kafa o nin dun a fɔ n dɛmɛ ko n de ye gese a fɔ n dɛmɛ ko niire nin bɛ taa yɛlɛ sanfɛ nin bɛ taa duguma o de ye niire ninnu na fɛn dɔ tɛ se ka taa dɔ kɔ ayi a tɛ se n'o tɛ fini tɛ dilan ayi a tɛ dilan aw bɛ mun fili kɔrɔla la dun a bɛ fɔ de ma ko kurunin
gari de b'o kɔnɔ bon bɛɛ n'a ka couleur de don couleur ka ca dɔ ye finman ni jɛman ye dɔ ye bula ni jɛman ye dɔ ye bula sale ni aw b'a fɛ ka couleur min dilan dɔrɔn n'an b'a fɛ ka couleur min dilan i b'a sɔrɔ bɛɛ n'a ka couleur dilan de don an ka ca ni yan fo an bɛ taa fo mɔgɔ 30 dɔ la yan i ye kɔni ɲɛ b'anw na an bɛ taa fo mɔgɔ 30 ani dɔɔnin na i b'a sɔrɔ bɛɛ n'a ka a modèle de don n ye malo voilà n ye birifini suguya dɔ ye nin bɛ k'o dilan voilà fo ne bɛ ko bundu awɔ Mali drapeau b'a la bon fale ni jɛman fana b'a la fo de bɛ ko bundu o ye birifini de koba fini fana bɛ yen o fana filɛ nin ye fo de bɛ ko koba fini o bɛ siri de koba bɛ siri nin tun bɛ kɛ an balimamusow ka kɔɲɔminɛw na voilà fo ne ma ko koba o de bɛ kɛ kɔɲɔminɛw na mɔgɔ min ka kɔɲɔ bɛ kɛ parce que mɔgɔw se tɛ kelen ye dɔw bɛ se ka hali koba tafe 20 san dɔw bɛ se ka 30 san dɔw bɛ se ka hali 5 san bɛɛ n'a se de don ni koba fini bɔra yen koba fini fana bɔra yen birifini fana b'a la o birifini o bɛ kɛ cɛ ka birifini ani burankɛ ka birifini ani bon ni kɔɲɔ bɔra fana ni i ka balima dɔ bɛ yen ni kanu na i bɛ se ka kelen fana dɔw fana ma k'a kɛ birifini ye o ye kɔɲɔmuso ka cadeau ye voilà o ye kɔɲɔmuso ka cadeau ye jagoya don kɔɲɔ wuluni fana n'a bɛ taa birifini kelen ou bien koba tafe kelen bɛ di o fana ma aw de b'o fini bɛɛ dilan anw de b'o fini bɛɛ dilan yan o sama ɲinɛna ka i ɲininka ɲininkali kelen aw sen bɛ da min kan ka fɛn o tɔgɔ o de ye niire ye o juru de sirilen b'o kan kini bolo ani kini sen ani numan sen n'i ye kini voilà a bɛ fɔ de ko bamananw ko n'i b'a fɛ ka diɲɛ dɔn taa gese da la o kɛrɛfɛ min bɛ yɛlɛ b'a fɔ ko diɲɛ bɛ ten bi ka di sini ma jumɛn de b'o fɔ ni de b'o fɔ n de b'o fɔ y'a mɛn o ka fɔra n'i bɛ ni de b'a fɔ bi ka di n'i b'a fɛ ka diɲɛ dɔn i ka taa gese da la o kɔrɔfɛ nin ye bi ye nin ye sini ye o de bɛ to ka fɔ ɲɔgɔn kɔ kurun o de bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ n'i ye nin kini bolo fɛ i b'a sɔrɔ kini bolo fɛ kurun bɛ yan fɛ n'i bɛ se numan bolo fɛ i b'a sɔrɔ kurun fana bɛ numan sen fɛ bon ni a fɔra ɲɔgɔn kɔ dɔrɔn ko ni fili yɛrɛ la a tiɲɛna kurun min bɛ fili a bɛ fan o fan yen de bɛ disi yan de bɛ taa duguma a bɛ fan o fan n'a bɛ numan fɛn fɛ n'i ye tuguma kini fɛn fɛ dɔrɔn a tɛ ɲɛ n'a bɛ numan fɛ i b'a fili ka taa numan fɛ n'a bɛ kini fɛ i b'a fili ka taa kini fɛ sama dulokiba ninnu filɛ nin ye nin ye joli ye tafe kɔnɔ joli bɛ kɛ nin dulokiba kelen o an b'a suma dɛ min ka kan ka bɛn mɛtiri tafe 3 o de bɛ bɛn duloki kelen ma tafe 3 o de bɛ kɛ dulokiba kelen koba fini dun koba fini kɔni ye tafe kelen de don bon mɔgɔw fana tɛ kelen dɔw 2 mètres juste o de bɛ mɔgɔ belebeleba ɲuman siri bon dɔw bɛ yen 1 mètre 50 olu b'u fana olu siri bɛɛ n'a a gabari de don aw bɛ koso fana dilan de an bɛ koso fana dilan parce que koso o yɛrɛ filɛ nin ye a bula ni jɛman filɛ nin ye o ye fɔ ko koso a fɔ nin bɛ ko fin 3 fɔlɔ bamananw o ye nin de dilan a b'a kɛ fin 3 parce que nin kun ye finman de ye bon développement de nana ni couleur camanw don ni k'a kɛ rouge ni baga ni fɛnw ni kun bɛ kɛ fin yaman dɔrɔn de an b'a fɔ ko fin 3 kɔrɔ b'a la kɔrɔ o y'a kɔrɔ de y'o ye fɔlɔ la mɔgɔ foyi tɛ ka kɔɲɔ ka kɛ bamanan kɔni fɛ ni fin 3 ma taa i ka kɔɲɔminɛn na fɔlɔ la fin 3 kɔni o ye jagoya a bɛ kɛ kɔɲɔminɛn na ka taa bamananw ka laada la sango sisan an b'a fɛ ka kɛ an yɛrɛ ye dɛ n'an kɛra an yɛrɛ ye an kɛra hɔrɔn ye seginso tuba fɔ a ma se a bɛ ɲini ka tɛmɛ yɛrɛ de parce que an b'a fɛ ka kɛ denbaw bɛ n'aw fɛ yan koba finiko la denbaw bɛ n'a yan koba finiko la denbaw bɛ n'a yan birifiniko la sisan mɔgɔw bɛ n'a yan dolikiko la bɛɛ bɛ n'a yan sisan tabarikala walayi mɔgɔw n'u tɔra nin fɛ an ka jamana bɛ taa ɲɛ kojugu ka segin an yɛrɛ ma n'an segin an yɛrɛ ma n'an ko ni k'i bɛ pan kab'i pan kuma ma se i laban bɛ bin de bamananw ko ten n'i pan kami kotigi ma pan k'i bɛ pan ko 2 kɛ yarɔ n'i b'i pan kami kotigi ma pan i bɛ tila ka se k'i ka pan ka na parce que ni kotigi pan ne yɛrɛ bɛ pan tuguni welekan jumɛn de bɛ fɛ sango k'a ɲɛsin maliyɛn cɛ n'a muso ma komi an b'a fɛ ka kɛ an yɛrɛ ye an ma k'an yɛrɛ ye kosɛbɛ dɛ an b'a fɛ ka k'an yɛrɛ ka segin an ka laada kɔrɔw ma i ka welekan n'i ka kuma kuncɛ kuma ye jumɛn ne welekan ye min ye bɛɛ k'i yɛrɛ dɔn adamaden n'i y'i yɛrɛ dɔn foyi t'i tɔɔrɔ tuguni mais n'i b'i yɛrɛ dɔn de i bɛ ko cɛjugu yɛrɛ de kɛ mais n'i y'i yɛrɛ dɔn i bɛ lafiya kojugu mais n'i m'i yɛrɛ dɔn dɔrɔn i bɛ sɛgɛn kojugu n'an seginna an ka danbe la i b'a sɔrɔ an ye min kɛ ka tɛmɛ i b'a sɔrɔ n'an seginna an yɛrɛ kan an b'a sɔrɔ sisan de yan anw kɛra an yɛrɛ ye bɛɛ ka segin i yɛrɛ n'i sera k'i yɛrɛ dɔn dɔrɔn i bɛ lafiya
mais ni k'i bɛ kɛ f'i ka kɛ fɛn min ye e tɛ fɛn min ye o e tɛna ko ye o e tɛna lafiya o n'i yɛrɛ dɔn kuma banna kuma wɛrɛ tɛ yen tuguni o y'i lafiyalen ye. Gisidalaw association b'aw bolo wa jɛkulu b'aw bolo wa. jɛkulu b'an bolo a bɛ fɔ ko ATM an ka association des tisserands du Mali ATM. A président Ousmane Samba Sari o ne de y'a vice président ye. ni maintenant kɔrɔ bɔra la Gisidalaw bɛ kin jumɛn na ka caya. Dawuda Bugu fana ka ca Dawuda Bugu fana Gisidala caman bɛ yen Dawuda Bugu fana Gisidala caman bɛ yen bon n'i taara Sangare Bugu koloni da wa b'a fɔ ko koloni da yen fana Gisidala caman bɛ yen nin yɔrɔ saba in de bɛ yen minnu ka Gisidala caman bɛ yen nin yɔrɔ saba in. ɲɛmɛ dulokiba in na a cɛ ka ɲi dɛ premier ministre ka don fiɲɛ de ye nin ni dulokiba ni ye joli. nin ye 5000 de la. ni maa min b'a fɛ ka a san o ka se aw ma maintenant kura yan école groupe scolaire kɛrɛfɛ. école Jara numéro 10 an sigilen bɛ école Jara a tɔgɔ de école Jara numéro 10. Jara numéro 2 groupe scolaire Jara numéro 2 voilà an b'o da de la. ni maa min m'o dɔn u b'a fɔ ko ɲamantonba. voilà n'i sera ɲamanbɔyɔrɔ la n'i ye Gisedalaw fana ɲininka hali n'i ma se ka mɔgɔ foyi to n'i ko Gisedalaw bɛ fan jumɛn na i bɛ mɔgɔ sɔrɔ yan mais fo n'i ma bɛn ni Madina Kuraden n'i kɔni bɛnna ni Madina Kuraden n'i sera ɲamanbɔyɔrɔ la n'i ko Gisedalaw bɛ yɔrɔ min na dɔrɔn a b'i bolo minɛ fo an ka yɔrɔ la. sango an b'i fo. ko n'aw mana arajo ɲɛtaga la n'aw mana ko n'aw mana jama bɛɛ sigilen don n'aw mana ko n'aw mana lamɛnbaa jama sigilen bɛ n'aw mana. tu n'i ye l'indépendant kan bi kunnafoni di sɛbɛn lajɛ a ye a yira k'a fɔ min ye fangalatɛmɛ fanga ɲɛma colonel Asimi Goïta ani a ka minisiri damanani olu ye kunbɛɲɔgɔnya dɔ kɛ ni bɛrɛbɛrɛtɔnw faralen ɲɔgɔn kan kunun ko palais de Kuluba yɛrɛ la a yirala k'a fɔ kunnafoni di sɛbɛn yɛrɛ ka lakali la min ye Goïta min tun bɛ jamana faamaw fɛ ni o ye k'a fɔ sikafɔ ka kɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ a ka kɛ mali sigidugubaw ni dugudenw kelen kelen bɛɛ lajɛlen na nin kɔrɔfɔ ninnu fɔra a bɛ waati jan bɔ nka an bɛ waati min na i ko sisan jɛkuluba min bɛ yen n'u b'a wele faransikan na cadre d'échange pour une transition réussie olu kɔni y'u jɔ dɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la ka yira k'a fɔ olu tɛna taa nin sikafɔ ninnu na cogoya si la sabu dɔ kɛra jajiri fasa la sikafɔ caman de kɛra jamana kɔnɔ a yirala k'a fɔ o sikafɔ ninnu nafa caman yɛrɛ sɔrɔ olu kɔnɔna na wa jamana kɔnɔdenw nana bɔ ni hakilinaw caman ye min bɛ se ka jamana yɛrɛ jɔ u b'a yira k'a fɔ jamana yɛrɛ a bana dɔnnen don kosɛbɛ nka an bɛ waati min na i ko sisan n'a yirala k'a fɔ sikafɔ wɛrɛ ka kɛ tuguni ka tila ka jamana musaka yɛrɛ ta ka taa don olu la fo miliyari 2 ani kɔ bɔɲɔgɔn ɲɔgɔn olu fɛ nafa kelen tɛ nin sikafɔ ninnu na kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a yirala k'a fɔ o hukumu kɔnɔ sa fanganatɛmɛ fanga ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goïta ye ale yɛrɛ nana ye k'a fɔ parti politikiw kɔni kɛn bɛ bi ka muruti farida a ye wele bila waati tɛmɛnenw na ka bɛn nɔnburu kalo tile 15 san 2021 ka taa kumaɲɔgɔnya kɛ ni jɛkuluw ye a fɛla ye mun ye ka o ɲɛfɔ o kɔfɛ kunun ko a ye wele bila parti politique bɛɛ lajɛlen ma u ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ palais de Kuluba yɛrɛ la ka pereperelatigɛw di ɲɔgɔn ma ale yɛrɛ hakilina ye min ye n'i ye jateminɛ kɛ a tun yirala k'a fɔ nin sigikafɔ in tun bɛna bila minɛn kɔnɔ minɛn min n'a bɛna kɛ kumaɲɔgɔnya ye jamana ɲɛmaya bɛ min bolo bi ani parti politikiw ni ɲɔgɔn cɛ la nka jateminɛ nana kɛ mun ye a nana yira k'a fɔ kunnafoni sɛbɛn ka lakali la min ye professeur Ibrahim Ikasa Mayiga ye ale ka minisiriso sigilen bɛ ka ɲɛsin baara ma baara min n'u b'a wele k'a fɔ refondation de l'État n'o ye yɛlɛmaba minnu bɛna don jamana yɛrɛ mana tacogo yɛrɛ la kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ye a yira k'a fɔ kɔrɔfɔ dira ni minisiri kɔfɔlen ma o kɔfɛ min ye colonel Asimi Goïta kɔrɔfɔ dira ale fana ma ka kɛɲɛ ni Mohamed Haidara ale ka fasiri ye a ye a yira k'a fɔ ka bɛn ni olu yɛrɛ ka nin kunnafoni sɛbɛn bɔli bonya 5349 ka bɛn ni ntɛnɛndon ye nɔnburu kalo tile 29 n'i ye jateminɛ kɛ perepelatigɛw dɔw kɔni tun dira k'a fɔ n'i y'a ye k'a fɔ nin wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ sen na min ye marabolo ɲɛmaa ye ale de dɛsɛra bi ka parti politikiw yɛrɛ fɔra ɲɔgɔn kan u ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ sikafɔ kuma minnu yɛrɛ fɔra u ka se ka taa k'a kumaw kɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya jumɛn na Mali bɛ se ka bɛn ani keleyaw sɔrɔ nka o hukumu kɔnɔ min ye colonel Asimi Goïta ye ale yɛrɛ nana ko in yɛrɛ ta a bolo fila la ka wele bila ni maa kofɔlen ninnu yɛrɛ ma u ka se ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw tun ye nin wele in yɛrɛ bila fɛn kɔnɔ fɛn min ni o b'a a yira k'a fɔ kumaɲɔgɔnyaw de bɛna don colonel Asimi Goïta ani parti politikiw ni ɲɔgɔn cɛ la bɛɛ ka taa i fɛla fɔ hakilina bɛ minnu na i ka taa i hakilina bɔ ka bin ale yɛrɛ ɲɛkɔrɔ nka nin ko in kɔni nana kɛ faranko ɲɔgɔnkan de dɔrɔn ka kɔrɔfɔ di professeur Ibrahim Ikasa Mayiga ma ale k'a ka dantigɛliw kɛ o kɔfɛ ka kɔrɔfɔ ale yɛrɛ ye kɔrɔfɔ ta
nin ko nin kɛra fɛn ye bi fɛn min ni a ma se ka faamu cogoya si la. Ibrahim Ikasa Maïga ale kelen ka kɔrɔfɔta a ye bɛn ani keleya kumaw kɔni fɔ ka ɲini parti politique kɔni fɛ. An bɛ waati min na i ko sisan an kan ka fara ɲɔgɔn kan bi Mali bɛ ka taa tasira min fɛ ka yɛlɛmaw don o taabolo ninnu na. O de ye hɛrɛ ye malidenw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma wa o de ye hɛrɛ ye bi an yɛrɛ bɛna taa ka Mali to maa minnu yɛrɛ bolo ni a yirala k'a fɔ sikafɔ in n'a bɛ na ni bɛn de n'a bɛ se ka na ni kelenya de an kan ka cogo bɛɛ lajɛlen kɛ k'o sigi sen kan. Wa ale bɛ min kɔni fɔ minnu bɛ yen bi ni o ye parti politique ye a b'a dɔn k'a fɔ olu jɔyɔrɔ kɔni ka bon ni sikafɔ in na kosɛbɛ wa n'i ye démocratie yɛrɛ nasira lajɛ u jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ. O tuma a ko a bɛ weleweleda kan ka ɲɛsin min ye parti politique ye Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi hakili jagabaw kan ka kɛ an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka Mali bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ cogoya min na o kan ka kɛ maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka hakilina ye. O kɔfɛ colonel Assimi Goïta ale fana ye kɔrɔfɔ ta a ye foli ta ka ɲɛsin parti politiquew ma minnu nana bi kana ale yɛrɛ ka wele jaabi a ye a yira k'a fɔ nin kɔni ye fɛn min ni a diyara a ye wa a b'a yira parti politique ɲɛma ninnu na u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ an ka fara ɲɔgɔn kan Mali yɛrɛ kelen ka hɛrɛ kama ka se ka Mali bɔ nin gɛlɛya in na. O ɲuman ye fɛn min ye o de ye k'a fɔ sikafɔ min fɔra ni a kumaw tun bɛ sen na a mɛnna ale b'a ɲini parti politique kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ kana fara ɲɔgɔn kan an ka nin baara in kɛ ka se ka kunkɔrɔta sɔrɔ ni kunkɔrɔta yɛrɛ a bɛ se ka fɔ nin ye démocratie ka kunkɔrɔta de ale yɛrɛ fɛ. colonel Assimi Goïta ka kuma na hali bi a ye a yira k'a fɔ ni an farala ɲɔgɔn kan o de b'a to gɛlɛya minnu bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ bi fɔɲɔgɔnya minnu bɛ Mali kɔnɔ bi an bɛ se ka olu ta ka bɔ Mali yɛrɛ kun kan. Hali bi colonel Assimi Goïta a ko ale kɔni a b'a ka jigiyaw kɔni da parti politique kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan an bɛ waati min na i ko sisan bɛɛ ka na ka i fɛla fɔ sikafɔ in na ale fɛ o de bɛ se ka kɛ ɲɛta ye jamana yɛrɛ ma. Kunnafoni sɛbɛn ka lakile hali bi a ye a yira k'a fɔ nin sigi in kɔni kɛra fɛn ye fɛn min ni parti politique dɔw ma se k'a faamuya cogoya si la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye PS yelen kura ye o ɲɛmaaba ye n'o ye Amadou Goïta ye ale yɛrɛ ma a ka dusumakasi yɛrɛ ale m'o dogo cogoya si la a ye a yira k'a fɔ olu kɔni hakili la wele bilalen ko olu ma olu tun bɛna taa fɛn in mɛn olu bɛna taa fɛn lase fɛn min n'a bɛna kɛ mɔgɔw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ kuma falen falen ye mais ni a yira la k'a fɔ ko olu welela ka na jamana faama yɛrɛ fɛ ka na kuma di professeur Ibrahim Ikasa Maïga ma ale k'a fɛla fɔ ale yɛrɛ jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Assimi Goïta ye ale fana k'i fɛla fɔ kuma ka wuli ten o cogoya la ale kɔni fɛ nin kɔni kɛra fɛn ye fɛn min fɔra olu ɲɛna ani min kɛra olu tɛ kelen ye nka min ye sigikafɔ kuma ye dɔ kɛra sigikafɔ la olu kɔni fɛ bi nafa foyi tɛ nin sigikafɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ sigikafɔ caman kɔni kɛra k'a yira k'a fɔ Mali yɛrɛ ka ɲɛtaa kan ka bɔ sira minnu fɛ olu bɛɛ lajɛlen dɔnnen don ni o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko ka sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ tuguni olu kɔni ma nafa kelen ye nin sigikafɔ in kɔni na kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant. An lamɛnbaaw an kɔni bɛ min fɔ nin ko ninnu bɛɛ la bi o de ye k'a fɔ an ka bɔ fɛn dɔw kɔnɔna na tiɲɛ don an bɛ waati min kɔnɔ min waati ka gɛlɛn nka hali n'a sɔrɔla k'a fɔ politikimɔgɔw kan ka fara ɲɔgɔn kan bi mais an kan ka fɛn kɛ bi fɛn min komi Imam Mamudu Diko a y'a fɔ cogoya min na min ye bras de fer ye ani diɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ la an ka bɔ o kɔnɔ hali sanction ciblée min taara k'an ka jamana faamaw sɛgɛrɛ an tun bɛ se ka an yɛrɛ kisi ka bɔ nin sanction in ma wa n'i ye jateminɛ kɛ hali nin waati in na ni fara ɲɔgɔn kan kɛra bi ka se ka chronogramme dɔ bɔ ka yira an bɛ jɛkulu min kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ hali ni maa min tɛ misiw miyɔrɔ la jifilen tɛ yen k'a yira k'a fɔ ŋaniya dɔ bɛ an na bi ka kalata kɛ CEDEAO b'a dɔn k'a fɔ kalata tɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ bi communauté internationale b'a dɔn k'a fɔ kalata tɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ bi nka o n'a ta bɛɛ ni an ka faamaw sigilen bɛ hali bi ka nin ko in to ten k'a fɔ an ka sigikafɔ de kɛ tuma dɔ la a kɔlɔlɔ ta tɛ dɛ n'i ye nin kuma fɔ dɔw bɛ wuli k'a fɔ ko CEDEAO tɛ ala ye a tɛ kira ye o ye tiɲɛ ye CEDEAO tɛ ala ye kira tɛ komi anw de fana ko yan nɔ ko ala ko tɛ anw ta in na bɛɛ k'i ta kɛ min ye min ja o k'o kɛ n'a sɔrɔla k'a fɔ ala ko don o bɛ faamu o bɛ bila ala ko minɛn kɔnɔ illa tansuruhu faqad nasarahu Allah o fɔra o tun ye ala ko ye wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin n'a sɔrɔ ala ko don nin bɛɛ bɛ faamuya mais anw y'a yira diɲɛ la diɲɛmaaw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko ala ko tɛ diɲɛ ko in yɛrɛ la anw fana ta o b'o taabolo kelen na bi a ka kan an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ bi an kana an tigɛ ka bɔ diɲɛmaaw la ni o kɛra tuma dɔ la
a kɔlɔlɔw fanga ka bon an kɔni bɛ se ka ladilikan min di jamana faamaw ma bi u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka ko dɔw sigi sen kan yanni ka se waati dɔw ma chronogramme ka bɔ ka yira k'a fɔ ŋaniya bɛ yen bi Mali faamaw la u ka se ka baara ninnu sigi sen kan n'o ma kɛ tuma dɔ la gɛlɛyaw b'a kɔnɔ dɛ an ka fara ɲɔgɔn kan o ye tiɲɛ ye nka bi Mali tɛ se ka to a kelen na dɛ i bɛ maa kalannen dɔw ye olu b'a fɔ k'an ka bɔ CEDEAO la karamɔgɔkɛ Ala ka hɛrɛ k'an ye sigilen do n'aw mana jamana a tɛ ɲɛnabɔ ko n'aw mana lamɛnbaa jama sigi bɛ n'aw mana a tɛ ɲɛnabɔ. An lamɛnbaaw kɔfɛ kunnafoni sɛbɛn l'indépendant ye a yira k'a fɔ min ye premier ministre kɔrɔ Musa Mara a yirala k'a fɔ kunun ko ka bɛn ni novembre kalo tile 29 san 2021 a taara lamɛn kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ fɛ min ye indépendant maaw ye u ye a yira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni olu yɛrɛ ka kunnafoni sɔrɔlen ye kiiri tigilamɔgɔ dɔw yɛrɛ ka sira kan a yirala k'a fɔ an ka cakɛbɔnaso min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ pôle économique et financier de Bamako olu kɔni nana wele bila Musa Mara ma ka taa a lamɛn waati min na a tun bɛ sigida 4 na o mairie yɛrɛ kɔnɔna na ni o ɲɛma tun don ka bɛn ni san 1998 waati ka taa bila san 2009 waati la kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko Musa Mara nin kɔni an bɛ waati min na i ko sisan u bɛ fɛn min wele faransikan na ko placé sous contrôle judiciaire o de ye k'a fɔ ka taa i lasago kiiri tigilamɔgɔw ka kɔlɔsili bɛ se ka boli i kan cogoya min na min ye taga seginw ye o bɛ se ka dɔgɔya i ka baaraw la kosɛbɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ye a yira k'a fɔ Dawuda Sangare ale ka fasiri la a ko nin kɔni kɛra ka kɛɲɛ ni maa dɔ de ka kunnafoni bɔlen ka bin ka taa yira kiiri tigilamɔgɔw la min ye Musa Mara ye ka yira k'a fɔ a nɔ yera fɛn na o bɛ fɛn min wele faransikan na faux et usage de faux atteinte au bien public ni o ye waleya min ka se ka dankari kɛ jamana yɛrɛ a nafolomafɛn na ka ye fɛn na fɛn min ni o tɛ fɛn sariyama ye maa yɛrɛ bɛ se k'a fɔ fɛn minnu jɛlen tɛ fɛn minnu kolobo kalabalen don fɛn minnu ye yuruyakow ye a dɔ la an bɛ se k'a pɛrɛpɛrɛlatigɛ di bamanankan na nin cogoya in yɛrɛ la kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ye a yira k'a fɔ nin kɔrɔfɔ yɛrɛ n'i ye jateminɛ kɛ a kɔrɔfɔ nana bɔ ka bin kunu wula fɛ k'a yira k'a fɔ Musa Mara a tun bɛ pôle économique maaw yɛrɛ bolo u ka yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ brigade du pôle économique et financier de Bamako kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ye a yira k'a fɔ hali bi Musa Mara a lamɛnna a bɛ lɛri caman kɔni bɔ k'a yira k'a fɔ min ye Musa Mara ye lamɛnni kɔfɛ kiiri tigilamɔgɔw ye a sago k'a fɔ a ka taa bisimila a yɛrɛ ka yɔrɔ la yen nɔ nka a bɛ kiiri tigilamɔgɔw olu ka kɔlɔsili kɔnɔ min ye taga seginw ye olu bɛna nɔgɔya a bolo kosɛbɛ kunnafoni sɛbɛn l'indépendant ye a yira k'a fɔ a ko hakililajigi la n'i ye nin waleya kelen jate minɛ a yɛlɛla k'a fɔ maa dɔw yɛrɛ minɛnen bɛ bi Bamako kasobonba yɛrɛ kɔnɔna na ka taa u datugu nin waleya kelen yɛrɛ a kunkɔrɔ min ye Isa Amakine Gindo ye ale tun ye sigida 4nan maire ye ka fara ale ka danga 2 bɔɲɔgɔnko kan olu bɛɛ lajɛlen minɛnen don nin waati in na nin kuma kelen in kunkɔrɔ olu yɛrɛ nɔ minɛnen don mun de la a yɛrɛla k'a fɔ min ye yuruguyurugu ye u bɛ fɛn min wele faransikan na corruption atteinte au bien public favoritisme malversation financière de la gestion du foncier nin bɛɛ ye waleya min ni ninnu kɔni sariya kɔni kelen don k'u nɔ minɛ nin waleya ninnu de la ni o ye yuruguyurugu nasira ye ani ka maaw fosamantiya baaraɲɔgɔnya wala jagofɛnw nasiraw sanni ni feerew nasiraw kɔnɔna ani min ye dugukoloko ye olu kɛcogo juguyaw ninnu nɔ minɛnen don nin ko ninnu de la bi wa a yirala k'a fɔ Musa Mara fana ale tɔgɔ bɛ nin dossier kelen in fana na an bɛ waati min na i ko sisan ni maa kofɔlen n'o ye Isa Gindo ye a n'a ka danga 2 bɔɲɔgɔnko olu kɔni bɛ Bamako kasobonba la kabini septembre kalo tɛmɛnen san 2021 kunnafoni sɛbɛn a y'a yira k'a fɔ olu kɔni bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ don n'a nataw la perepelatigɛ minnu mana sɔrɔ nin ko in kun kan u b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan insha Allah. sigilen do n'aw mana jamana a tɛ ɲɛnabɔ ko n'aw mana lamɛnbaa jama sigi bɛ n'aw mana jamana a tɛ ɲɛnabɔ. An lamɛnbaaw kunnafoni sɛbɛn l'indépendant a ye a yira k'a fɔ min ye jamana faamaw u kɛlen don ka sigi kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛ kiiri yɛrɛ bunakun kan u bɛ fɛn min wele faransikan na cour d'assises spéciale ni sigi ninnu kɛlen don bi ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ni siga kɛlen don u la k'a fɔ k'u ye jamana foroba nafolo yɛrɛ dun wala u ye yuruyaw ni ŋanamu ta ka ɲɛsin jamana foroba nafolo ma o hukumu kɔnɔ sa min ye Bakari Togola ye ale ni a jɛɲɔgɔn mantan ani 1 bɔɲɔgɔnko kunun ko kiiri kɔni tigilamɔgɔw nana kɔrɔfɔw bɔ ka bin ka yira k'a fɔ Bakari Togola a n'a jɛɲɔgɔnw u nɔ tɛ foyi la u ka taa u ka so
kunnafoni sɛbɛn lɛni pana ka lakalila a ye a yira k'a fɔ ninnu ma kɔfɔlen ninnu u tun nɔ minɛlen don k'a fɔ k'u ye dankari jamana yɛrɛ a foroba nafolo la ka nafolo yɛrɛ tacogo la min ni sariya yɛrɛ man kan u bɛ fɛn min wele faransikan na k'a fɔ soustraction frauduleuse faux et usage de faux détournement frauduleuse ou autre malversation kunnafoni sɛbɛn ka lakalila nin kɔni ye kumaw ye sariya yɛrɛ bunakun kan minnu ye sariya sɔsɔ baaraw ye ka jamana nafolo ta min ni tali man kan ka taa waliyaw kɛ yurukuyuruku ni ŋanamu nasiraw yɛrɛ fɛ nin bɛɛ ye sariya sɔsɔ nasiraw ye kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ko bakari togo la a n'a jɛɲɔgɔn man 11 bɔɲɔgɔnko olu kun nɔ minɛnen don k'a fɔ u ye miliyari 9 ani miliyɔn 462 bɔɲɔgɔnko u kɔni o ŋanamu siga tun kɛlen don u la nin waleya ninnu n'i ye jateminɛ kɛ an ka jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ confédération des sociétés coopératives des producteurs de coton du Mali olu yɛrɛ ka ɲɛmakɔrɔ tun ye bakari togola ye a yirala k'a fɔ a ɲɛɲɔgɔn kɔrɔ minnu bɛ yen ni olu fana tun faralen bɛ a kan kiri kɔni nana bɔ ka bin kununko ntɛnɛn ka kɛɲɛ ni novembre kalo tile 29 ye san 2021 kiri kɛrɛnkɛrɛnlen min kun sigilen bɛ maa minnu bɛ yen ni siga kɛlen n'u la k'a fɔ k'u taara foroba nafolo yɛrɛ ta ka dunko juguyaw kɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ko nin kiriko kuma in a tun cayara kosɛbɛ kabiri ntɛnɛn tɛmɛnen ka bɛn ni novembre kalo tile 22 san 2021 ka taa bila kununko ntɛnɛn na novembre kalo tile 29 a kumaw kɔni cayara kumaw sama-samana seereyaw nana bɔ ka bin k'a yira k'a fɔ min ye siga kelen don bakari togola la ani a jɛɲɔgɔn man 11 bɔɲɔgɔnko k'u ye miliyari 9 ani kɔ bɔɲɔgɔnko kɔni dun jamana yɛrɛ a foroba nafolo la kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ko nin kuma ninnu kɔni a sama-samana kosɛbɛ nin nana kɛ sababu ye bakari togola a ye kalo 19 bɔɲɔgɔnko kɛ bamako kasobonba yɛrɛ la ma a bɛ se k'a fɔ o yɛrɛ bɛ bɛn san 1 ani tila ɲɔgɔn bɔnɔnko ma kunnafoni sɛbɛn lɛnipana a ye a yira k'a fɔ bakari togola ani maa minnu tun nɔ minɛnen don nin waleya in yɛrɛ la olu tɔgɔ de filɛ nin min ye soloba madi keyita ye ale ye maa ye maa min ni ale ye kitakaw olu ka sɛnɛkɛlaw u bɛ fɛn min wele faransikan na le président de la fédération régionale des producteurs de coton de kitakaw olu ka jɛkuluba min bɛ yen n'u ka baara ɲɛsilen bɛ coton yɛrɛ sɛnɛni ma o ɲɛmaba o ye soloba madi keyita ye ale yɛrɛ kɛra nin ɲɛma ye ka daminɛ san 2013 ka taa bila san 2019 o kɔfɛ min ye u ka wariko kɔlɔsiba ye ni o ye trésorier général de la confédération des sociétés coopératives de producteurs de coton du Mali a yɛlɛla k'a fɔ Biye Dumiya ale fana tun bɛ nin dossier in kɔnɔ o kɔfɛ min ye fanakaw olu ka coton sɛnɛbaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu o ɲɛma n'o ye Seydou Dumiya ye ale fana tɔgɔ tun bɛ nin dossier in kɔnɔna na min ye u ka wari kɔlɔsiba ye wari dunkabaw ani wari jateminɛba k'i ta kɔɔrisɛnɛnaw jɛkulu faralen ɲɔgɔn kan olu tɔgɔ la o tun ye Madi Keyita ye sikasikaw olu ka coton sɛnɛbaw jɛkuluba faralen ɲɔgɔn kan ka daminɛ san 2013 ka taa bila san 2019 o tun ye Dirisa Tarawele ye Jigiba Di Anfa Kulibali ale fana b'a la Jase Kulibali ale fana tɔgɔ bɛ nin dossier in na Alu Danbele ale fana tɔgɔ tun bɛ nin dossier in na Mamadou Fomba ale fana tɔgɔ tun bɛ nin dossier in na Jala Musa Dambele ale fana tɔgɔ tun bɛ nin dossier in na fo ka taa fara Brema Kulibali kan ale fana tɔgɔ tun bɛ nin dossier in na a kɔrɔfɔw kɔni nana bɔ ka bin ka a sama kosɛbɛ a yirala k'a fɔ min ye sariya yɛrɛ nɔkɛnba ye olu ka nɔrabila min tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔ o de tun ye procureur Jakarija Bagayogo ye olu tun kɛlen don ka jalaki ta ka ɲɛsin nin ma kɔfɛlen ninnu ma k'a yira k'a fɔ u kɔni bolo sera jamana yɛrɛ a foroba nafolo ma wa a yirala k'a fɔ CMDT yɛrɛ tun bɛ nafolo dɔw yɛrɛ bɔ u kun ka don nin ma kɔfɛlen ninnu ka kulu kɔnɔna na minnu tɛ sariya yɛrɛ nasira ye kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ye a yira k'a fɔ nin bɛɛ kɔfɛ sa min ye nin ma kɔfɛlen ninnu ka sɔrɔnadonbaga ye olu kɔni ye kurofɔ ta u ye a yira k'a fɔ olu ka clients kɔni nɔ tɛ nin ko in na cogoya si la jalaki min talen bɛ ka ɲɛsin u ma olu kɔni b'a dɔn k'a fɔ nin jalaki in sinsinnen tɛ cogoya si la k'u b'a ɲini kiiri tigilamɔgɔw fɛ Bakari Togola a n'a jɛɲɔgɔn 11 bɔɲɔgɔnko u ka se ka ninnu kɔni bila ka yira k'a fɔ u nɔ tɛ foyi la sabu n'i ye jateminɛ kɛ sariya nɔgɛnba min bɛ yen n'u b'a wele faransikan na ko ministère public o kɔni tun kan ka na ni dalilu minnu ye o dalilu ma se ka sɛbɛntiya olu bolo u tun kan ka na ni sɛbɛnfura dɔw ye minnu bɛ pereperelatigɛw di k'a yira k'a fɔ Bakari Togola n'a a jɛɲɔgɔnw u ye nin baara ninnu kɛ wa a dalilu ninnu filɛ nin ye o si ma se ka sɔrɔ nin kiiri yɛrɛ bunnaku kan min ye sɔrɔnalidonba ye Maître Traoré ye o ye a yira k'a fɔ sɛbɛnfura minnu nana bɔ kiiri yɛrɛ bunnaku kan k'a kira k'a fɔ ko jalaki binnen don olu ka client ninnu kan
dalu kɛrɛnkɛrɛnnen tɛ nin sɛbɛnfura ninnu da a tɛ se ka pereperelatigɛ foyi kɔni di wa sariya nɔgɛba min tun bɛ kɛnɛ kan ale de tun kan ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ka na ni fɛnw ye ka na ni sɛbɛnfuraw ye ka na ni daliluw ye minnu bɛ a yira k'a fɔ nafolo minnu fɔra a dunna nin duncogo in na a donna nin donyɔrɔ in na a bɔra nin bɔyɔrɔ ninnu na ninnu bɛɛ tun kan ka kɛ pereperelatigɛ ye min bɛ taa dira kiiri tigilamɔgɔw olu yɛrɛ ɲɛkɔrɔ nka a yirala k'a fɔ n'a ma ya k'a fɔ o daliluw ma se ka sɔrɔ Bakari Togola a n'a jɛɲɔgɔnw ka avocat u y'a ɲini kiiri tigilamɔgɔw fɛ u k'u ka clients kɔni bila ka taa u ka so la sabu kuma minnu fɔra u nɔ tɛ a la min ye Bakari Togola a ka sɔrɔladonbaga dɔ bɛ yen n'o ye maître Fofana ye ale fana ye kɔrɔfɔw ta ka ɲɛfɔliw kɔni kɛ an ka sɛbɛnfura min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ wada ale ye pereperelatigɛw di olu kan min bɛ ɲɛfɔli kɛ an ka kɔtɔn baarakɛlaw olu ka baaraw tagacogo ɲuman kan ale ye pereperelatigɛ kɔni bɔ ka ɲɛsin olu kan o de kama tuma dɔ a y'a yira k'a fɔ o de kama tuma dɔ la maa yɛrɛ tun bɛ se k'a fɔ nin tɛ kiiri tigilamɔgɔw a tun man ka na nin kiiriso in yɛrɛ kɔnɔ maa bɛ se k'a fɔ u bɛ fɛn min wele faransikan na procédure civile ko in tun kan ka taa bila o minɛn de kɔnɔna na mɛ n'a nana i yɛrɛ sɔrɔ procédure pénale kɔnɔ olu kɔni fɛ o tɛ a kɛcogo ɲuman kɔni ye nin bɛɛ kɔfɛ sa kiiri ɲɛmaa tun bɛ min bolo ni o ye juge Aba Alasani ye a ye kɔrɔfɔ kɔni di maa jalakilen ninnu ma Bakari Togola a n'a jɛɲɔgɔnw u ka se k'u ka kuma labanw kɔni fɔ u ye a yira k'a fɔ siga kɔni t'a la olu dalen bɛ jamana kiiri yɛrɛ la ni kiiri ye a bila yɔrɔ min na olu bɛ o kɔ nka nin bɛɛ kɔfɛ sa min ye sariya nɔgɛnba min bɛ yen kiiri yɛrɛ bunakun kan n'ale bɛ bɔ ka sariya yɛrɛ ka alisorona don kosɛbɛ ni u b'a wele faransikan na ko ministère public ale kɔni ye a ka dusumakasaw kɔni yira k'a yira k'a fɔ Bakari Togola a n'a jɛɲɔgɔn maa 11 bɔɲɔgɔnko wala an ka fɔ Bakari Togola a n'a jɛɲɔgɔn maa 3 bɔɲɔgɔnko olu kɔni kan ka ɲange kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ fɛ k'a yira k'a fɔ k'u ye jamana foroba nafolo u y'a ŋanamu u bolo sera a ma k'a dun cogoya la cogoya min ni a tɛ bɛn sariya yɛrɛ kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛn k'a lakalila a ko nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa u bɛ fɛn min wele faransikan na circonstance atténuante o kɔni nana sɛbɛn Bakari Togola a n'a jɛɲɔgɔn ninnu na k'a yira k'a fɔ bi ta kɔ bi ta ɲɛ u da n'u sen tɛ kiriko kuma foyi la kuma minnu fɔla u tɔgɔ t'a la u sen t'a la u ka taa u ka so kunnafoni sɛbɛn hali bi ale ye a yira k'a fɔ hakililajigila nin kɔrɔfɔ kelen yɛrɛ senfɛ Bakari Togola ye a ye kalo 19 bɔɲɔgɔnko ka yɛrɛ kɛ Bamako kaso bonba la avril kalo tile 3 tɛmɛnen san 2021 a nana i yɛrɛ sɔrɔ k'a sababuya yɛrɛ kɛ min ye miliyari 4 bɔɲɔgɔnko k'o di kiiri tigilamɔgɔw ma u bɛ fɛn min wele faransikan na ko caution cogo min na a bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ kunnafoni sɛbɛn de fana hali bi a ye a yira k'a fɔ Bakari Togola a ka sɔnadonba dɔ bɛ yen u ka kuma senfɛ u ye a yira k'a fɔ min ye o miliyari 4 min ni a dira caution na o bɛna segin Bakari Togola ma wa ale de ta don n'a a yirala k'a fɔ ko a sen tɛ foyi la nin kɔrɔfɔ kɔni bɔlen kɔ ka bin a y'a sɔrɔ k'a fɔ Bakari Togola a jɛɲɔgɔn a n'a kanubaw caman tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ olu kɔni y'u ka nisɔndiya yira ka yira k'a fɔ nin ye san nisɔndiya de ye nin diyara olu ye bi a diyara u ye sini wa olu dalen bɛ Mali kiiri tigilamɔgɔw kɔni na kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant. Kulubali i ka teli bi